Ta ni ka baara daminɛ. Wawadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. Amin. الحمد لله رب العالمين. Amin. الرحمن الرحيم. Amin. مالك يوم الدين. Amin. إياك نعبد وإياك نستعين. Amin. اهدنا صراط المستقيم. Amin. صراط الذين أنعمت عليهم. Amin. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amina. اللهم صل على سيدنا محمد. Amin. الفاتح لما أغلق. Amin. والخاتم لما سبق. Amin. ناصر الحق بالحق. Amin. والهادي إلى صراطك المستقيم. Amin. وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. آمين. Amina. Walasa silamɛw, an sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. An bɛ dugu min na Fugan, Ala k'a taa ɲɛfɛ. Amin. An bɛ buguda min na Siribela, Ala ka bɛn sabati a kɔnɔ. Amin. Naba cɛmanw ni musomanw, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Amin. Samiyɛ ani tilema, Ala k'a diya an na. Amin. Diɲɛ ani lahara, Ala k'a diya an na. Amin. An ka jamana ye Mali, Ala ka Mali kisi. Amin. Jamanadenw, Ala k'an don da kelen fɛ. Amin. Ala ka bɛn sabati a kɔnɔ. Amin. Ala kira bonya kama. Amin. Aw yɛrɛw kama. Amin. Sɔli ala rasulu. Salim. Papa Hawadi, ami lamɛn. Silamɛw, n'an bɔra yen, Nam. su in na, ni Ala ka jɛ ye Oh. ani Ala ka se, Nanzara kalo tile 10, juillet kalo, Nam. san 2022, Oh. ka bɛn seliba kalo Sangare. o tile 11, Oh. ka bɛn kira ka hijira Nam. san 1443, Odo. an bɛ Joyila mara kɔnɔ. Sangare. An bɛ Fugan, an bɛ Siribew ka buguda la. Wallahi Sangare. Bi su in na, Nam. an bi an balimakɛ fɛ yan, ani n yɛrɛ tɔgɔma, Nin ye tiɲɛ. n'o ye Alu Siribe, Oh. ani a dɔgɔninw, Nam. a n'a badenw, Sangare. ka na an ɲɛ da u ka su in na, Nin ye tiɲɛ dɛrɛ. Ka na foli kɛ u fɛ yan. Sangare. Dakuruɲɛ fila Ala ka kuranɛ kɔnɔ k'o fɔ. Nam. An y'a ɲini Ala fɛ, an nana hɛrɛ min sɔrɔ, Ala k'o jidi. Amin. An nana tɔɔrɔya minnu sɔrɔ, Ala k'o wuli. Amin. Ala ka bɛn sabati. Amin. Ala ka sigiw ja. Amin. Ala kira bonya kama. Amin. Aw yɛrɛw kama. Amin. Sɔli ala Mustafa. Salim. N'an bɔra yen, Nam. a k'a dɔn silamɛya ye kelen de ye. Aya moru. Silamɛya tɛ foyi ɲini silamɛw fɛ bɛn kɔ. Nin ye tiɲɛ dɛrɛ. O de la Ala ko kuranɛ kɔnɔ: Sangare. Wa atasim biabilillahi jami'an wala tafara. Wala wala. He, a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na. Nam. He, a kana fara. Sangare. N b'o fɔ a ye siɲɛ caman. Oh. Ala m'an da ka na diɲɛ na lahara ɲini kama. Allahu akbar. Nin yɔrɔ wala wala. Ala m'an da diɲɛ kɔnɔ Nam. lahara ɲini kama. A dɔnniba. Mɛ Ala y'an da de Nam. ko an ka hinɛ ɲɔgɔn na, adamadenya ka se ka kɛ hɛrɛ la. Nin ye O tiɲɛ. de la Ala ye kiraw ci an ma, 313. Oh. Kun si tɛ kira ninnu jili la dɛ, ko ka na mɔgɔw dege hɛrɛ kɛ la ɲɔgɔn ye, adamadenya ka se ka kɛ hɛrɛ la, Nam. an bɛɛ ka balo hɛrɛ kɔnɔ, dɔ kana dɔ tɔɲɔ. Allahu akbar. Ko n'an y'o kɛ sisan, e ma ne tɔɲɔ, Nam. ne ma e tɔɲɔ, faama ma fantan tɔɲɔ, Oh. fantan ma kɛ hasidi ye, Ayi. ko n'o kɛra n'an sara, ko Ala b'an sara ni alijinɛ ye. O tuma ko n'an ye ɲɔgɔn tɔɲɔ yan, Sangare. ko n'an sara, k'a b'an don jahanama kɔnɔ, sabu k'an na kun tɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ ye. Allahu akibaru. A belebele. E ye seliko kuma mɛn yan? Ayi. E ye sun mɛn wa? Ayi. E ye hiji mɛn yan? Sangare. Est ce que e ye jaga mɛn yan? A belebele. Mais hiji ni jaga ni seli, o nana silamɛya la ko mun kɛra de? A walawala. Silamɛw bɛ min ɲini an fɛ n'o ye hinɛ ye, silamɛw bɛ min ɲini an fɛ n'o ye ɲumanya ye, pour que k'an dɛmɛ o ɲumanya kɛli la, ko fo an k'an den turu. Allahu akibaru. Ko n'an y'an hakili turu ka kuma Ala fɛ, k'o bɛ dusukun ɲuman d'an ma. A belebele. Ko n'an ye jaga di, k'o b'an ka nafolo sanuya. Sangare. Ko n'an ye hiji kɛ, an bɛna dɔn ko an kelen tɛ silamɛ ye, hali n'an bɔra la silamɛw bɛ yen. A ba hawa di. An O tuma furakɛ. silamɛ yɛrɛ kun ye jumɛn ye? A walawala. Ala ye min fɔ kira ye, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ko ci kun foyi tɛ Ala kira la fo danfɛn bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ. A yamaru. Wa silamɛ ɲuman si tɛ diɲɛ na k'i bɛ kira fɛ, ko e bɛna sigida dɔ la k'e b'a ɲini dɔ ka tɔɔrɔ sɔrɔ. Ayi. O de la an b'o fɔ a ye kuma caman. Fugankaw, ne yafara a ma quoi. Nin ye tiɲɛ. Min ye ɲuman kɛ n na, i ni ce, ni min ye juguman kɛ, n yafara. Nin ye tiɲɛ dɛ. Ne ye dɔgɔtɔrɔ de ye. A belebele. Ne ye dɔgɔtɔrɔ de ye. A furakɛ. Ni dɔgɔtɔrɔ ko banabaatɔ ma k'a kasa bɛɛ, bana b'i fa. Nin ye tiɲɛ dɛ. A bɛɛ bɛ se ka kɛ ne de la. Ne de bɛ se k'a bɛɛ ko. Sabu ne jɔ bɛ ale ulamaw warasatul anbiya ye. Ko dɔnnibaaw de jɔ bɛ nabiɲumanw jɔyɔrɔ la. Tɔɔrɔ min nana nabiɲumanw kan u sigiɲɔgɔnw fɛ, u balimaw fɛ, u sindiw fɛ. N'o ɲɔgɔnna bi denw kan dɔrɔn, anw b'an kɔfilɛ n ko an bɛ nabiɲuman sen da yɔrɔ la. Allahu akbar. An tɛ foyi ɲini diɲɛ na bɛn kɔ. Mais bɛn ɲinina yɛrɛ dɛ, o de bɛ ɲini de k'o sɔgɔbɛ, k'a ɲini k'o malo, k'a ɲini k'o lebu. Nin ye kabako ye dɛ. Allahu akbar. An sigiɲɔgɔn ninnu, an balimaw don, komi Siribew don, n bɛnakaw don. Nin ye tiɲɛ. N tɛna bɛrɛ fɔ bilen. Ayi. Komi a kɛra bɛnako ye. A belebele. N tɛ Siribew kɔni ye anw fɛ mun ye. Jakite olu anw denw ye. Allahu akbar. N'a ma ɲa ko ne ba kɛra Siribe. A yamaru. N b'u to dɔɔni. Nin ye tiɲɛ. N yɛrɛ kɛn bɛ ka u ka fɛn dɔ sɛnɛ. Ni samiyɛ bɛna ban, n bɛn'u wele o baara la. Sangare. An bɛ jɛ k'o ko kuncɛ ɲɔgɔn fɛ. A belebele. An n'u bɛ sigiɲɔgɔnya la. Sigiɲɔgɔnya ye badenya de ye. Nin ye tiɲɛ. Ala kira bɛ sigiɲɔgɔnya hakɛ fɔ ka se niveau la fo k'a kɛ kabako ye. Ala kira ye sigiɲɔgɔnya hakɛ fɔ ka se niveau la fo ka mɔgɔw kɔnɔgan. Sangare. Ko fo k'a jigin u kɔnɔ ko est ce que ko cɛ ti di sigiɲɔgɔn ma. Fo k'a jigin silamɛw kɔnɔ. Est ce que sigiɲɔgɔnya la, est ce que cɛ ti di sigiɲɔgɔn ma? Tellement Ala kira y'a fɔ A belebele. k'a gɛlɛya. Nin ye tiɲɛ. Ala kira ye mun fɔ a la? A ko balimaya bɛɛ ye tiɲɛ ye. A belebele. Mais ko sigiɲɔgɔnya badenya ka jugu n'a bɛɛ ye. Allahu akibaru. A dɔgɔtɔrɔ. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. A furakɛ. Ne sigiyɔrɔ yɔrɔ jumɛn ye Bamakɔ? Yirimajɔ don. Nin ye tiɲɛ. Joyila Sokura don. Sirakɔrɔ Jɛdala ye faso ye. Sangare. N nana foro ɲini Fugankaw fɛ yan. Ka sigi n ko n bɛ dayirimɛ ɲini. Nin ye tiɲɛ. Ala k'an kisi ni tɔɔrɔ ye ne sɔrɔ n ka buguda la yan bi. Yanni Yirimajɔkaw ka bɔ Yirimajɔ ka na. A belebele. Yanni Joyilakaw ka bɔ Joyila ka na. Yanni Sirakɔrɔkaw ka na. O b'a sɔrɔ Ndɔma Alu ani Sinani ninnu. Sangare. Olu farala ɲɔgɔn kan ka taa ne bɔ bolo la. Nin ye tiɲɛ dɛ. Mɔgɔ sigiɲɔgɔn ye baden de ye. A yamaru. Sigiɲɔgɔnya ka di, o ye ja da ye. Nin ye tiɲɛ. A ye bɛn dɔrɔn. Allahu akbar. A ka yafa ɲɔgɔn ma. A ka hɛrɛ kanu ni ɲɔgɔn ye, ka hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye, ka ɲɔgɔn bilasira. Foyi tɛ se aw la sigi la. Ayi. Sigi ka gɛlɛn, mais sigi ka di dɛ. Ni bɛn bɛ yen dɔrɔn, Ala bɛ yen. Nin ye tiɲɛ. N furakɛ. Dɔ ye n wele sisan. K'u ka dugu ni san cɛ ko tile 20. Allahu akbar. Olu ka dugu ni sanji cɛ. Sangare. Tile 20. A walawala. U ye danni fɔlɔ min kɛ k'a bɛɛ jara. Allahu akbar. Ko ka Ala wele sanji ko la. O tuma n ko an ma kuranɛtigiw wele u ka kuranɛ kalan. K'u ye kuranɛ kalan, k'u ka takula ni kɔlɔ bɛɛ kɛ. Allahu akbar. K'o si la ko san ma na. Ayi. Ɔ, n ko aw yɛrɛ y'a kɛ jumɛn ye? A furakɛ. Aa, k'u kɔni t'o dɔn dɛ. Sangare. N ko bɔn, n kɔni bɛ kelen kɔni fɔ a ye. A belebele. Ala wele ye tiɲɛ ye, kuranɛkalan ye tiɲɛ ye, bɛnbaliya bi yɔrɔ o yɔrɔ, Ala tɛ yen. Ayi. Walayi, hali n'a tɛ Ala ko la, n'a bɛnna. Sangare. Ala bɛ barika don a ka ko la. Nin ye tiɲɛ dɛ. A belebele. Ale zo fila. N'a bɛnna sonyani kan, si ma si janfa. Sonyani min ɲ'a bolo. Nin ye tiɲɛ dɛ. Lahara bi jeni dɛ. Mais diɲɛ na yan kɔni a tɛ malo fiyewu. Ayi. Mais ni aw mɔgɔ fila n'a ye 1000 suɲɛ, n'a jiginra kelen kɔnɔ ko n bɛ 700 ta, a bɛ minɛ o don. A belebele. O dusukun kɛlen ka ɲɔgɔn bila. Nin ye tiɲɛ dɛ. O kana jigin aw kɔnɔ dɛ. Ayi. O tuma an ka bɛn sigi la, walayi an bɛ hɛrɛ sɔrɔ. A ba hawa di. Jango Siribe minnu don, dunanw fana don. Nin ye tiɲɛ dɛ. Mais min y'an jɛ sisan, n t'a dɔn n'o b'an kɛrɛfɛ yan, n'o tɛ Sangarew bɛ yan, Siribew bɛ yan, Jakitew bɛ yan. Sangare. Fangaw kan ka Jalow de bila yan fan fɛ yan. A belebele. Sangare. Ni Jalo bɛ yan, Sangare. aw b'o fɔ a ye. Ni Jalo tɛ yan yɛrɛ, Jalow kan ka na sa dɛ. Nin ye tiɲɛ dɛ. An na yan kɛ ko Filabugu. Yan na kɛ Filabugu ye. Nin ye tiɲɛ. Jalow bɛ yen. A bɛ yan. O yɔrɔ ka jan na. Aa, a t'u bouger na walima a tɛ dɔw bila u ko jinɛ kafuru bɛ yan fɛ min kɛ. Aa yamaru. O ko ten dɛ. Ne taara dɔw sɔrɔ tɔnsigi la. Ko karamɔgɔ n'a ma bi yɔrɔ min ka nin ye, ko a kunkuru tɛ sa a ɲɛna dɛ. Allahu akbar. Ko yanni kunkuru kelen ka sa, ko n bɛ juru kun bila. Ne ka juru kun tɛ mɔgɔ bolo koyi. Ayi. O bɛ Ala de bolo. Nin ye tiɲɛ dɛ. C'est à dire sigiɲɔgɔn, an ka ɲɔgɔn minɛ. Sangare. Jakitela, Siribela ani Sangarela, an ka ɲɔgɔn minɛ. Nin ye tiɲɛ. Ka fara an baden fɛn o fɛn ma an kɛrɛfɛ yan. Allahu akbar. An ka bɛn. Nin ye tiɲɛ dɛ. Walayi n'an bɛnna, ni ne kumana Ala fɛ a bɛ sɔn. A ba hawa di. Mais n'an ma bɛn, hali ni kumana, ne kelen ne ta bɛ ɲa, mais aw ta ti ɲa. Ayi. Lahara ko tɛ dɛ. Nin ye tiɲɛ. Parce que ne b'a fɛ quoi. N y'o fɔ a ye, ne bɛ a fɛ hali n'a ma kɛ silamɛ koyi. Sangare. Kana kɛ silamɛ fo k'i sa. Ayi. Ne b'i fɛ n k'i ye Banikɔka ye. N b'i fɛ n k'i ye Malien ye. N b'i fɛ n ko an ba wa dɛ. A n'an fa adamaden denw dɔw de sɔrɔ fo ka taa e b'olu la. A yamaru. Hali ni ma kɛ Ala fɛ. Dugukolo jɔ nin da Ala ta tɛ yan. Tiɲɛ. A ye ne bila a kan, ne silamɛ, k'e kafiri bila a kan. A m'e fa o. Ayi. Mais ne ko ɲɛ tɛ da e kan. Est ce que ne o kɔrɔ ko ne ka jugu Ala yɛrɛ ye? A dɔgɔtɔrɔ, an furakɛ. Ne ma jugu Ala ye, ne ye mɔgɔ de ye. Nin ye tiɲɛ. An ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Walayi an ka ɲini fɛn bi sɔrɔ. A belebele. N'an mu gɛlɛya dakuruɲɛ fila. N bɛn'o fɔ a ye su in na kuranɛ kɔnɔ. N bɛ min fɔ, n bɛ fɛ a k'a minɛ. An furakɛ. Parce que n y'o fɔ a ye, n bɛ segin a kan. Anw bɛ min fɔ, a kan ka minɛ. Nin ye tiɲɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ na, n'a y'a sɛmɛ a maa ɲɔ la. A belebele. N'a bɛ kuma. Sangare. T'i ka ci fɛ. Mɔgɔ min sɛmɛnen don mɔgɔw la. Sangare. N'o tigi bɛ kuma, t'i ka ci la. Allahu akbar. Parce que a tigi tɛ sɔn a mago ka sa abada. Ayi. A bɛ mago ɲini. A wala wala. O de la anw nana dugukolo ɲini a k'an sɛmɛ an tɛgɛ la. A dɔgɔtɔrɔ. N'i kɔni ye kuranɛkalanna kɔni, n tɛgɛ gulonlen ye. N ma dala ni kuranɛkalan dama don. A belebele. O kan man ka maa tɛgɛ gulo dɛ. O kan ka maa k'a tisi sa de. Mais n'i tɛgɛ gulola ka ŋɔni don tɛgɛ kɔnɔ, ko dɔ b'o yɔrɔ dɛ. A belebele. Ne nana foro ɲini min kɛ, n m'a f'i ye n ko fugankaw ko k'a tɛna yan. Nin ye tiɲɛ. K'a bɛ k'a ɲini ten dɔrɔn ko k'a bila, ne k'a tɛna na. Sangare. Nin fɔra. N nanen, k'a bɛ geribu bila sa ko k'a kɔ don. A ba hawa di. N ma taa min kɛ. Ko cogoya t'a bolo Bamakɔ koyi. Nin ye tiɲɛ, nin fɔra. Ko cogoya foyi t'a bolo Bamakɔ. Ayi. Ko cogoya t'a bolo. K'o de y'a to a bɛ yan. Nin ye tiɲɛ. La salamanta mina nas. I mana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kɛ, o bɛ dɔɔnin f'i ma. A ba hawa di. Mais i b'o dɔɔnin to yen dɔrɔn, an ka bɛn quoi. Ne b'o mago bɛ min na, o de ye. Nin ye tiɲɛ. Sangare. Ala ka bɛn sabati. Amin. Nin ye ne sigi ko filanan nin du in kɔnɔ yan ka wajuli kɛ. O kɔrɔ b'a jira ko an tɛ sira kura tɛ dɛ, sira kɔrɔlen don. Nin ye tiɲɛ dɛ. N bɛnnakaw don. Wa nin y'an siɲɛ filanan ye yan. A ba hawa K'an di. sigi ka Ala wele yan. Wajuli bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, Ala ka nɛɛma bɛ yen. Sangare. Ala ka mɛlɛkɛw de kɛmɛ k'an kori sisan ni yafa dafalen ni dugawu dafalen. A belebele. An furakɛ. Ni se b'i ye, kana ne wele dɛ. Ayi. Mais kana tɔ fiyewu. Kalo ka ban walima kalo 3 ka kɛ. Sangare. K'i ma wajulikɛla tiɲɛtigi wele a kana dakuruɲɛ fila f'i ka so. Kana sɔn o ma. Hali n'i ma ale wele, i danbɛ bɛna o wele quoi. Nin ye tiɲɛ dɛ. Wajuli bɛ balo min ɲini ka bɔ mɔgɔw da la ani sigida la. Maa si t'a hakɛ dɔn. Kitabu dɔw ko balo 70,000 wajuli b'o ɲini. Sangare. Ka taa se dugu 7 a kɛra dugu min kɛrɛfɛ. Allahu akbar. Wajuli nafa ka bon dɛ. Nin ye tiɲɛ. Mais n kan bɛ wajuli min ma, n kan bɛ Ala ta de ma. N'a bɔra Ala ta la, ka na tɔ kɛ badirikɛlɛ ɲɛfɔ ye. Hali surɔ dɔ bɔra an fɛ yen. A bɔra dugu dɔ bɛ yan fɛ, Fuga ni yan cɛ. Sangare. Kana dugu fɔ dɛ. Ayi. Dugu foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ. A belebele. A ko karamɔgɔ, ko n taara bɔ sogobilen kan n ka foro kɔnɔ. Allahu akbar. Ɛ, n ko sogobilen ko n ko i ma a yira ka dun wa? A k'ale y'a bɔ k'a da ko yanni ka taa a tila misi baara la. Naam. Ko wulu y'a ta. Ɛ, n ko wulu ye kojugu kɛ dɛ. A belebele. Sogoko gɛlɛn in na sa. E bɛ nana an b'o yira k'o dun. Ni tiɲɛ. A ko Ayi Yamaru. A ko mɛ ko ne bɛ se ka mun fɔ ale ye nin na? Naam. N ko n bɛ min fɔ e ye. N'i y'a ye forodonfɛn b'i ye forotigi fɛ, o fɛn tiɲɛnen de ye. Ni tiɲɛ dɛrɛ. Wala wala. An ka Banikɔ taama ni ɲɛ o. Ni tiɲɛ. Hali ni e m'o ɲɛ bɛɛ dɔn. Ne ni giribu minnu bɛ kɔrɔnɛkala la sisan. Naam. U b'a kalama. Ni tiɲɛ. A furakɛ. Foro ta tiɲɛ yɔrɔ, foro ta tiɲɛ yɔrɔ minnu bɛ yen. Naam. Dabali dabali la. N ye a yɔrɔ min yira o la, a bɛ 100 bɔ bi. Allahu akbar. Adamaden foro don o la, an ka mɔgɔw foyi, an ka kɔrɔnɛkalalaw ka baara foyi tɛ dabali jugu kɔ. Ni tiɲɛ. A bɛɛ foro donna a bɛɛ. Parce que ni n ko k'a bɛɛ anw fɛ Banikɔ yan, kuranɛ kalanba. Naam. O maa 5 de tɛ sɔrɔ abada ni 4 tɛ foro don. A belebele. A bɛɛ. Ni tiɲɛ. Minnu b'u kan legelege ni kuranɛ ye. Naam. O de y'a janɛmɛ denw ye. Ala mago t'u la. A dɔgɔtɔrɔ. Ala ka nin Ami den da tiɲɛna ninnu. Ɛɛ, seliba tɛ nin ye sa. Naam. Saya kibaru de bɛ mɛn an fɛ yan. Ni tiɲɛ. Yɔrɔ jan fɛ sisan. Saya yɛrɛ t'an fɛ yan. Ayi. Mɛ a kibaru de bɛ ka mɛn. Mɛ Ala ko k'a b'an bɛɛ faa dɛ. A belebele. Ni ne ta sara n bɛ sa, e ta mana se i bɛ sa. Ni tiɲɛ. Mɛ mɔgɔw ka saya min kun b'an fɛ yan. Naam. Seliba de la, adamaden de bɛ bana an fɛ yan dugu bɛɛ la, Banikɔ dugu bɛɛ. Ni tiɲɛ dɛrɛ. Sataw bɛ sa ka bɔ a la. Seli yɛrɛ bɛ kɛ sujo la. A belebele. Mɛ e k'a kɔlɔsi Banikɔ dugu bɛɛ. Naam. Ni Ala ka saya yɛrɛ tɛ, saya fu de banna. A banna pewu. Yan ko tɛ dɛ, fuga ne ma tɛ dɛ, e ka u wele, i b'o dugu minɛ dɛ, mɔgɔw wele ko denmisɛnnin saya ba ye o. Naam. Ko a kɛra cogo di ba? A dɔgɔtɔrɔ. An Dugu furakɛ. bɛɛ, Banikɔ dugu bɛɛ. Ni tiɲɛ. N y'a fɔ a ye n k'a ka muɲu dɔɔnin dɔrɔn, a ka waatinin di yan, n bɛ ka kuma Ala fɛ. A belebele. Ni n tilar'o la, a bɛ sukoji min komi boisson bɛ min cogo min. Sankara. A tɛ foyi kɛ mɔgɔ la. Ni tiɲɛ. Bil a tɛ foyi kɛ mɔgɔ la, n b'a bɛɛ ta tiɲɛ k'a ban. Allahu akbar. A bɛ kɛ miniji de ye, a tɛ foyi tiɲɛ. A Yamaru. Ni worobɛji bɛɛ ka kan, n'o kɔni ye mɔgɔ fa, worobɛji n'o ye mɔgɔ faga. Naam. Ɔ, sukoji bɛna mɔgɔ faga. Ni tiɲɛ. N'o tɛ an bɛna a bɛɛ ta tiɲɛ k'a ban. Min b'i bolo k'o daga k'o tiɲɛ. Naam. Wa n'i ye kura wɛrɛ ta, a bɛ yɛlɛma ka bɔ sukoji la. A ba hawa. Ala ka nin. An sɛgɛnna. Ni tiɲɛ. Foyi m'an ta tiɲɛ hasidiya kɔ. Sankara. Si tɛ si fɛ. Ayi. Ɛ, aw tɛ se ka mɔgɔba dɔ ye n'a m'aw kun ci. Naam. An ka gɛlɛya bɛɛ ye nin ye. Dugu ɲɛtaga kun bɛɛ bɛ ka faga. Ni tiɲɛ. Dugu waritigi bɛɛ de bɛ faga. Naam. K'a bɛɛ ta tiɲɛ. K'a bɛɛ ka ɲɛnama don ŋalama la. Ni tiɲɛ. Sankara. I bɛ dɔw ye diɲɛ fɛ, u dabalilen don, u tɛ se ka na so fiyewu. Ayi. I bɛ ko bɛɛ kɛ, a tɛ so sɔrɔ. A t'a yɛrɛ bolo, a gen kelen bɛ yen de. A ba hawa. Wa n'i ma ɲɛ a ma dɔrɔn, a ma nɔgɔ quoi. Sankara. O la denmisɛnnin tila bɛɛ kɛra dangaden ye ka sababu kɛ a bɛɛ ye dabali ye. Ni tiɲɛ dɛrɛ. Dabali b'i kɔ don so ma, hali i tɛ se ka na so. U kɛlen bɛ ka an taara bɔ aya dɔ kan o don an galankɛla. Naam. Ne y'o aya ɲɛfɔ geribuw ye dɔrɔn. Dugu jɛlen dɔɔnin wele k'u ka tobilikɛ muso 7. Naam. K'a si man kɛnɛ. Allahu akbar. Du kelen kɔnɔ tobilikɛ muso 7 k'a si man kɛnɛ. A belebele. Aa, est ce que ko nin ye gansan ye? N ko an ka to Ala ma kɛ. Sankara. O y'a sɔrɔ ne y'a fɔ an ka geribu ye, an sera aya dɔ ma. N k'u bɛ nin aya in ne don gakulu la mɔgɔw ka so kɔnɔ. Tobilikɛla bɛɛ bɛ bana. A belebele. O de kɛra ninnu ka musow la. Muso 7 k'a bɛɛ ci ka da. An y'o ko sɛgɛsɛgɛ. Naam. Ala y'an dɛmɛ, ɲinifɛn sɔrɔla mɛ. Sankara. O taara k'u ka alimami yɛrɛ nɔ ye. A ba hawa den. Minnu ye diinɛtigiw ye. Naam. N'olu ye kuranɛ ɲɛfɔlaw ye. N'an bɛ taa an biri olu kɔfɛ k'an jigi da olu kan. A belebele. Olu de ka baara ye walidenw ta tiɲɛni ye. Ni tiɲɛ. Ɔ, n'i ba seli la, u bɛna fɔ k'i kafiri. Ni tiɲɛ. Mais olu yɛrɛ bɛ min na, janamɛ den ka fisa n'olu ye. Aa, belebele, an furakɛ. O la, Ala ko kuranɛ na ko fawayilul lil musallina. A ko janamɛ wayilu tɛ maa si ta ye fo selila nafigiw. Aa, bahawa den, Ala ka n'i dɛmɛ. Amin. Kuranɛ ye nin fɔ dɛ, selila nafigiw. Selilaw jumɛn? Alladhina hum an salatihum sahun. Selila minnu ɲinana seli kun kɔ. Ne ma seli kun fɛ yen sisan, n ko seli kun ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na, seli kun ye an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ, seli kun ye cɛ ka kɛ laadiri ye muso fila ni ɲɔgɔn cɛ, seli kun ye muso k'i tilen furu la, seli kun ye den kana kɛ dangaden ye, seli kun ye faama kana fantan tɔɲɔ. Ko maa minnu ɲinana seli kun kɔ, k'a bɛɛ bɛ janamɛ jukɔrɔta kɔnɔ. Allahu akbar. A ma ban dɛ. Allazina hum yuraun. Ko ani mɔgɔ minnu ye seli kɛ yɛrɛ yirala ye. Aa, belebele. Hɛ, Kasimu, nin y'an datɔ ye dɛ. Misiri ka ɲi fɔlɔ kɛra n ko juma yɛrɛ sera ka ban, a ye wuli an ka taa. Nin y'an datɔ ye misiri la koyi, an y'anw datɔ ye. Ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ taa ten, k'a bɛɛ janamɛ den. Kuranɛ de bɛ k'a fɔ. Kuma laban sisan. Caman bɛ ka kulo bɔ, caman fa b'o lase dɛ. I bɛ kuma laban in na. Ayi. E ka aya in fɔ tan. Wayamnawuna almawun. Ko ani mɔgɔ minnu ye baarakɛminɛn jɛ u sigi ɲɔgɔn na, k'a bɛɛ bɛ janamɛ kɔnɔ. Allahu akbar. Cɛ ka masali segin, an bɛ taa an ka tafe kala. Ayi, ne ka masali tɛ tafe kala ye dɛ. Ala k'i janamɛ den. Sangare. Aa, belebele. Cɛ ka jus ni segin ma dɛ, n bɛ taa n ka foro labourer. Aa, ne ka jus tɛ se ka kɛ ten dɛ. O don salafu y'a sigan, o y'a yɔrɔ dɔ kari. N taara o dilan ntɛnɛn sugu la, ne y'o dilan sibiri don. Ala k'i bɛ janamɛ kɔnɔ. Aa, belebele. Sangare. Cɛ, a ka jele segin ma dɛ, n bɛna yiri nin. Aa, ne ka jele tɛ muso jele ye dɛ. Aa, yamaru. A wotoro segin ma dɛ. Aa, ne ka wotoro tɛ se ka kɛ o cogo la dɛ. Mɔgɔ cɛ kuma selen, n ka wotoro t'o ye dɛ. Ala k'i bɛ janamɛ kɔnɔ. Aa, belebele. Bon, hali n'a danna nin ma o, e yɛrɛ k'i sigi k'i miiri, est ce que silamɛya kun ye lahara ko ye? Ayi. Ko an ka misali siga ɲɔgɔn ma, an ka jeli siga ɲɔgɔn ma. Ala yɛrɛ de y'o jigi kuranɛ kɔnɔ. N'an m'o kɛ, k'a b'an jeni. Ja n'an y'o kɛ dɔrɔn, o ye silamɛya yɛrɛ ye o. Aa, belebele, an furakɛ. Est ce que diinɛ yɔrɔ ka jan? Ayi. Hinɛ diinɛ dɔrɔn de don. Sangare. Mais o de taara yɛlɛma sisan k'o kɛ furukɛ don ni arabukan fɔ, jalamugu meleke hasidɛ ni ɲɔgɔn ta tiɲɛ na ji jukɔrɔ. Aa, belebele. Muso dɔ taara morikɛ dɔ fɛ yen k'a ka denko gɛlɛya. Morikɛ ko n'ale jɛra a fɛ, k'a bɛ den san. Allahu akbar. Ko n'a jɛra a fɛ, k'a bɛ den san. Walimuso taalen fɛ yen, dugawu kɛ n ye denko la. Sangare. Kuranɛ tun b'o bolo. Ɔ, o tɛ dɔ ta ye yan. Dɔ ko k'ale ye seko ye. O tɛ ko ale ye seko ye dɛ. A ko a ka geribuw ma, kalanden mugotigiw, aw fara ɲɔgɔn kan, ko n'ale sera muso o muso ma olu la ka jɛ u fɛ, k'o bɔnnaw bɛ sanuya. Allahu akbar. Parce que ale ye seko de ye. Aa, yamaru. O tɛ sɛtanɛ seko ye. Ko nin ye diinɛtigiw de taabolo ye. E k'i kunkolo jɛ, an ka den ta cɛ. E ni kuranɛ cɛ, ninnu bɛ se ka den ta cɛ, ninnu bɛ den ta cɛ cogo dɔn wa? Ayi. N ko anw de kuranɛ kalannaw de bɛ den ta cɛ yɔrɔ dɔn. Nin ye tiɲɛ dɛrɛ. Aa, dɔgɔtɔrɔ, an furakɛ. Tabati da bɛ kɛ k'a ta cɛ cogo min na, anw y'o de kalan. An ka cɛ ka foro don, kunfin bɛ se ka foro don wa? Ayi. An ka cɛ dabali k'a ka butigi ta cɛ, kunfin bɛ se k'o kɛ wa? Ayi. N ko nin bɛɛ ye dɔnnibaaw de ye. Nin ye tiɲɛ dɛrɛ. Gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ, dɔnnibaaw ko dɔrɔn. Aa, bahawa den, Ala ka nin dɛmɛ. Amin. Mais an bɛ mun kɛ sisan pour que ka se k'an yɛrɛ bɔ? Dɔnnibaa barika banna ka ban o. Nin ye tiɲɛ. Fɔlɔ fɔlɔ, ni muso kun jiginna yan, a tun bɛ ɲaamɛtigi bila walima sotigi bila. Sangare. A bɛ se ka dugu 10 d'a ma pour que ka karamɔgɔw wele ka na den tɔw wele. Aa, belebele. Mais sisan, dɔ t'an bɛɛ bolo wa? Nin ye tiɲɛ. An tigɛra bɛɛ la sa o. Sangare. Kana maa wele bilen dɛ. Ayi. N'i yɛrɛ ye muso jiginna, kana mori si wele. Den tɔgɔ wele Bakari. Ni min ma wele o la, o k'a to yen. Aa, A den bɛ balo. Sangare. Denkuni tɛ mori ko ye. Ayi. Mais n'i ye nin fɔ dɔrɔn, i n'u bi, i n'u bi, parce que olu balo bɛ denkuni de la. Nin ye tiɲɛ. Furusiri tɛ mori wele ko yɛrɛ. Ayi. I denmuso mana se furu ye, kana mori si wele. Aa, belebele, an furakɛ. Mori ti wele. Ayi. Sangare. Mori jumɛn? O mun mori ko ye? K'a sɔrɔ mori ma wolo, furusiri bɛ yen. Nin ye tiɲɛ. Alors, Furakɛ. mori ti wele furusiri la, mori tɛ wele denkuni la. Ayi. Woroko t'a la, ntamaroko t'a la. Zeli kafari tigi. U bɛna an tɔɔrɔ k'an tɔɲɔ. Haya, woro nana, woroden joli don? Nkalon don. Woro tɛ furu la, a tɛ denkundi la. Ala m'a fɔ, kira m'a fɔ, kira m'a kɛ, sahaba si m'a fɔ. Woro ye an ka maaba fɛn ye yan. Furu ye fɛnba ye k'an ka an dala maanɛ. O taara kɛ wajibi bilen i n'a ye woro t'a ye yan. Kirikara kiri kana na ni foyi ye. Bi kɔfɛ, i denmuso npogotigi falen n'a sera furu ye, ni cɛ bɔra a nɔfɛ, i dara cɛ la, silamɛya sariti y'o yala, a bɛ s'i den kɔrɔ, hɔrɔn don, ladiri don, i bɛ n'i den d'a ma sisan. Silamɛw fara ɲɔgɔn kan, kana moriw wele dɛ. Ayi. A fɔ silamɛw, n denmuso filɛ nin ye, Kiyatu. Yakuba ko k'a bɛ Kiyatu fɛ furu la. A somɔgɔw nana a ɲini a ye. Yakuba yɛrɛ sigilen filɛ, Kiyatu yɛrɛ filɛ kɛnɛ kan yan. Den ko k'a b'a fɛ, a ko k'a bɛ den fɛ. Silamɛya kɛ seere ye, n bɛna a jamu. A bɛɛ ka k'a seere, bɛɛ ka dugawu k'ala k'a ɲa. Bɛɛ bɛ dugawu k'ala ka furu ni si bɛɛ, a banna. Dugawu t'a la, wurudi t'a la, tɛgɛ ti jan. A bɛɛ nkalon. Nin bɛɛ ye u ka dun yɔrɔ de ye. Ne tɛ se ka fɛn k'i tɛgɛ la n'i ma fɛn dɔ kalan, mɔgɔw tɛ min si dɔn, pour que ka dɔɔnin sɔrɔ ka dun, f'a ka dɔn ko hali ne ko n b'o kɛ Dawuda ninnu na sisan, u tɛna wari bɔ wa? Ne bɛ sigi dɔrɔn ka dugawu jajɔ ta sisan, n ko n bɛn'o k'u ye. A ka bolo ja, a ka du bɛ taa ɲɛ sisan. N b'a daminɛ sisan, nka an y'o tugun. N'u y'o tugun, n b'a fɔ n ko sagajigi b'a fɛ yan, sina b'a fɔ ko n ko aw siri, aw siri mobili fan fɛ, n b'o siri, n bɛ dugawu janya. Ɔ, ni n tilala, ɔ, n ko a y'a mun an ɲɛ la, u y'a mun, ee, n ko a du taara ɲɛ o. N'o kɛra, u bɛ fɛn bɛɛ kɛ. Mɛ ni nana i sigi ta ka dugawu k'u ye k'Ala ka hɛrɛ k'u ye, u taara k'i yɛrɛ fɛnkɛ yɛrɛ. A ma nɔgɔ, a ma nɔgɔ dɛ. Bɔn, ni miiri mori ninnu na, yɔrɔ dɔ la i tɛ jigin u la, parce que yɔrɔnin dɔ bɛ yen, ni i m'o yɛrɛ de kɛ, mɔgɔ t'i fana k'i lafiya. Dɔ ye wari bila a kun k'a bɛ taa di ne ma n ka buguda la, k'a ye ne tɔgɔ mɛn, ka moto ta ban ka na sɔrɔ ne bɛ foro la, ne ka kulusi sen kelen faralen don, gileki kɛrɛ faralen don. A nana ne fo quoi, ko karamɔgɔ yɛrɛ ka buguda yan. Ne ko awɔ. K'ale magoba bɛ karamɔgɔ la, n'a bɛ se ka ye bi, ko n'a bɛ ye don min, ko k'o fɔ. Aa, n ko e b'a dɔn? E k'ale t'a dɔn fiyewu. N ko ne don. A ne filɛ ko ne don. Ne ko awɔ. K'e ka kuma ta. Ne ko ne ko ne tɛ kuma la. A ko ka ne ka kuma kuma ta, ko k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni ale yɛrɛ. Ɔ, ne ko sisan, n k'o la sa, asilamu, aa, k'o don. Mɛ i b'a dɔn cɛ ye min kɛ, cɛ ye 100 di ne ma quoi, sira ye. Mɛ a taalen kɔfɛ, don o don su a bɛ ka sugo. A ye ne wele ka wari tɔ 900 ci ne ma, ko 1000 ne tun b'a bila ka na di ne ma. Mɛ ale nana ne yɛrɛ sɔrɔ ta dɔrɔn, ale ko ja ko ɲɛnama ko tɛ, karamɔgɔ ɲɛnama tɛ, 100 bɛ nin ɲa. Ɔ, ale ye 100 ni jigin ka taa 900 ta kun sa. Ne t'o kalama, mɛ Ala b'o dɔn. A tora su o su a bɛ sugo ko 900, ko fo k'a di. Bɔn, kuma laban yɛrɛ la, k'a fɔra ko ni 900 man di, ko seliba tɛ ka ɲɛna. Ɔ, a ko k'a bɛna ci, mɛ ko fɛɛrɛ ta kan. Ko teri o tɛ 900 ye de. Aa, ne ko o 900, mɛ n'a sɔrɔ ni layidu b'i ni Ala cɛ 900 ko la, n ko kɔni ye 800 dɔɔnin ye dɛ. Ɔ, a ye ne yɛrɛ sɔrɔ joli ye juma don. Ɔ, ka taa 900 di. Ko an ka sabali, ko Ala ye min yira la, k'ale b'o dɔn. A ma nɔgɔ quoi. N'i m'i i gomi jala k'i sigi k'i ɲɛ kumu, ɔ, i t'i ye ɲɛ la kosɛbɛ. N'u nana, i b'a fɔ ko a ko bi k'a ti mɔgɔ ye bi, ani mɔgɔ ti ɲɔgɔn ye bi. N'a y'o kɛ sisan, bugulamɔgɔw bɛ fa bɛ kɛ wari ye sisan, ko a t'i ye bi dɛ. Karamɔgɔ bɛ to ka bɔ ntɛnɛn ni tarata, bɛɛ bɛna ɲɔgɔn bɛn o la. Banabaatɔw ni kɛnɛmaw ani musoko hamiw, u b'u sigi ara la o ntɛnɛn ni tarata, biye bɛ ta. Mɛ tant que n'a ni bɛɛ kɔni ye kelen ye, i bɛ gɛrɛ dɔrɔn ka i ta fɔ, a b'o ɲɛnabɔ, a se mana kɛ min ye. Valeur foyi tɛ k'a la. N ka foro ni tɛ se malo, o fana tɛna fɛɛrɛ kɛ n ye. Parce que n ma n gomi jala quoi. Ne n dɔgɔma ni Dawuda nin taara n fɛ yen, n'a kun fɔra garibuw fɛ ko karamɔgɔ ni maa ti ɲɔgɔn ye bi fɔlɔ, u kana sini kun, a ko bi bi fana tɛ, ko fo ka audience ɲini ka lɛtiri caman fɔlɔ, ko Dawuda min fɛ ka don a kan. Olu b'a dɔn ko kulonkɛ ko tɛ koyi. Nin ye tiɲɛ dɛ. Mais olu mana ta u b'a ye, musow mana ta olu b'a ye. O tɛ an bɛɛ kelen kelen ya. Ɔ n'i n'u bɛɛ kɛra kelen ye dɔrɔn kunfin yɛrɛ bolo o y'a bɛɛ kelen fila ye. Nin ye tiɲɛ dɛ. Mais o kojugu ye Ala kana o kɛ dɛ. Amin. An tɛ filan ye dɛ. Nin ye tiɲɛ dɛ. Ee a ma nɔgɔ dɛ. Zeli ka faritigi an Ne y'o furakɛ. fɔ n ko fugankaw. Ne nali bi dɔw don alijinɛ kɔnɔ ka dɔw don fɔ jahanama jukɔrɔta kɔnɔ. Nin ye tiɲɛ dɛ. Parce que mɔgɔ jugu ninnu kɔni bɛna baara o ka baara bɛ jɔ quoi. I bɛ segin Ala ma walima kɔngɔ b'i fa. Nin ye tiɲɛ dɛ. Baara jugukɛla ne bɛna bɛɛ bɛ tigɛ u la yɔrɔ bɛɛ tigɛ u la ka ban o. Aa yamuru. Bɛɛ tigɛ u la ka ban. Nin ye tiɲɛ dɛ. Parce que dɔw yɛrɛ taara suba dɔ fɛ yen ka taa kangari da o suba ye ko kana don n ka so nin kɔfɛ dɛ. Ale y'o kɛ k'i sɛmɛnen to a ka dɔnni dɔw la. Subaw y'a fasa bɛɛ bɔ a la pewu. Allahu akbar. K'u bɛna kɛ laya ye seliba in na. Sangare. Mais ne jugu yɛrɛ de koyi. Mais a y'i den na ne fɛ yen Ala tɛ fɛ ninnu k'a dɔn ko a bɛ na ne fɛ yen. Aa belebele. E n k'i dogo dɛ nin u b'i ye dɛ. Ne Ne yɛrɛ y'a tɔ dogo. Sangare. N ko n bɛna fasaw don i la yan. Ne m'a bɔ dɛ nka n bɛna don i la. Aa belebele. Ah, docteur, an furakɛ. Seli tɛmɛ yen a ne wele sɔrɔ. A ko seli kɛ yɛrɛ ko alihamudulilayi. Aa belebele. Ko laya ko ma kɛ ko laya kɔni tɛmɛ sa dɛ. Nin ye tiɲɛ dɛ. N ko laya tɛmɛ n ko mais Aa n yamuru. ka taa komi u tɛ sogo dun sa kɔnɔ dɛ. Ala ka dɔn n'u cɛ. Subaw man ɲi. Nin ye tiɲɛ. Mais fugan subaw yɛrɛ aa a kɛra baara u bolo kɔngɔ bɛ ɲugu fa sisan. Allahu A bɛɛ n'Ala cɛ. Nin ye tiɲɛ dɛ. Sogo yɛrɛ tɛ sɔrɔ ka dun bilen fiyewu. A ka mɔgɔ muso misɛnnin in dilan bɛɛ ye suba ye. Allahu akbar. Mais aw ka dugu kelen tɛ dɛ. Bɛɛ n'u ka dugu caman don mais komi an bɛ yɔrɔ an b'o de fɔ quoi. N'o tɛ an ka muso misɛnnin in dilan bɛɛ don. Ko ni filatiginin caman b'a la dɛ. Allahu akbar. Mais sogoko yɛrɛ de gɛlɛyalen don bi. Angɛrɛ ko bɛ cogo min na bi a bolo dɛ. Ani ɲɔ. Sangare. A bɛɛ y'o kelen ye koyi. A bɛɛ y'o kelen ye. Angɛrɛ ka gɛlɛn. Ɲɔ ka gɛlɛn. Malo gɛlɛyara. Bon sogo yɛrɛ gɛlɛya ye. Aa yamuru. An b'a fɛ n ko ni nin dɔ ɲɔgɔn ye a ko ne ma ko k'ale sugora ko dɔ kɔngɔ bɛna dɔw fa. Nin ye tiɲɛ. Ko ne ka ɲɛ o ma ko ka da yɛlɛ. Aa bahawa. N ko da ti yɛlɛ dɛ. Subaw de ko don. An bɛ ɲɔgɔn na yan. Sangare. An furakɛ. Mais fugankaw kun kan ka Ala fo ne nali la o mais u ma se k'a faamu hali bi. Ayi. Nka dɔw y'a faamu dɛ. Nin ye tiɲɛ. Ne nali bi a ka territoire de sanuya a ka dugukolo bi sanuya. Zeli ka faritigi. O dama tɛ dɛ. Ayi. A denw bi k'a ta ye. Ɔhɔ. A musow bi k'a ta ye. Aa belebele. O dama tɛ koyi. Ayi. A faso bi k'a ta ye a faso bi dɔn. A ka sigi bi ja. Nin ye tiɲɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ dɔgɔyalen don. N'i tugura belebele kɔ n'i ma bonya dɔrɔn i ta nɔfɛ. Aa bahawa di. Mɔgɔ o mɔgɔ ye mɔgɔ ni ye. Mɔgɔw t'i jate. Sangare. N'i tugura maaba nɔfɛ n'i ma bonya dɔrɔn tiɲɛ tɛ. Aa belebele. Ala ko Ala ko kuranɛ ko wara fa n'a la ka zikira kan. Anw Ala ye Muhamadu kɔrɔta k'a kofɔli kɔrɔta. Aa belebele. Ko ni mɔgɔ min ye Ala kira kɔrɔta Ala b'i bonya. Sangare. An furakɛ. Bon e tɛ kira dɔn quoi parce que e tɛ kira yɛrɛ ye. Ayi. Mais mɔgɔ min ye kira dɔn n'i y'o kɔrɔta i ye kira kɔrɔta. Aa yamuru. An furakɛ. Karamɔgɔ ni kalanden nana se bada la. Karamɔgɔ ko kalanden ma k'an ka ji tigɛ. Kalanden ko e karamɔgɔ ma ko ji ko ji bɛ tigɛ ko kuruntigi tɛ yan koyi. Sangare. A ko ayi k'o ka nɔgɔn kojugu. Aa belebele. Ko tugu n kɔ. Kalanden tugura karamɔgɔ kɔ. Karamɔgɔ ko bisimilahi rahmani rahim. A y'i sera ji kan. A y'a kɔfilɛ a ko kalanden ma k'e k'a fɔ ko Ala ni n karamɔgɔ barika. Sangare. U tora ji fɛ ka taa u bɛ ka taama ka taa. U selen ji cɛmancɛ la dɔrɔn karamɔgɔ y'i kɔfilɛ ka kalanden jigintɔ ji kɔnɔ. Sangare. A bɛ ka kulo bɔ hooyi hooyi. Karamɔgɔ ko ko subahanallahi subahanallahi. Aa belebele. A ye kalanden tɛgɛ minɛ ka bɔ ji la o y'a sɔrɔ a da yɛrɛ fara ji la ka ban. K'a kɔrɔta. A nana ne ye gele ka min kɛ a ko ko Ala tɛ maa janfa. Sangare. Ko e ye mun fɔ n'i jiginna ji kɔnɔ. Aa bahawa di. Walima i ye mun miiri kɔnɔ n'i jiginna ji la. Nin ye tiɲɛ ye. Kalanden ko an karamɔgɔ ma ko karamɔgɔ ko e yiratɔ ji kan e ko bisimilahi rahmani rahim. Mais e m'a fɔ ne k'o fɔ dɛ. Ayi. E ko de ko ne k'a fɔ ko Ala ni n karamɔgɔ barika. Ɔ ne de ko sira la n kɔnɔ sisan. N ko ne yɛrɛ bɛna bisimilahi fɔ n ko o fana t'a tɔ ɲa ne ye yan. Aa belebele. Ne de ko n bɛ bisimilahi fɔ. Kab'o daminɛ ne ɲɛ b'a la n bɛ ka jigin ji jukɔrɔ. Nin ye tiɲɛ dɛ. Karamɔgɔ k'o tɛ diyagoya k'e b'o dɔn. Aa yamuru. E tɛ bisimilahi dɔn. Walahi. Ko n'i ye bisimilayi dɔn, i bɛ bisimilayi fɔ, a b'i nafa. Mais ne tɛ, e bɛ min dɔn, o de ye karamɔgɔ ye. A fɔ Ala ni karamɔgɔ barika, Ala b'i lakana. A ba hawa di. O don, n y'a fɔ n ka garibuw y'o don. Bisimilahi rahmani rahim. N'o dɔnbaa b'a ka dugu la. K'a fɔ ji nana ka dugu ta tiɲɛ, o tɛ kɛ. Ayi. K'a fɔ tasuma ye dugu minɛ, o tɛ kɛ. K'a fɔ kɔngɔ ye dugu ta tiɲɛ, o tɛ kɛ. Ayi. Bisimilahi rahmani rahim dɔnbaga kelen mana sɔrɔ a ka dugu la. Allahu akbar. Ale tɔgɔ ye Basumala de ye. Ɔ alhamdulillah. Alhamdulillah. Tasuma tɛ yɔrɔ minɛ. Ni bisimilahi dɔnbaga kelen bɛ yen. Sangare. I bɛ tasuma kelen ka yɔrɔ o yɔrɔ minɛ. Bisimilahi dɔnbaga tɛ yen. Mais bisimilahi yɛrɛ. Komi Layi Sɔmɔrɔ talen ye bi fɔ magangaw ɲɛna tile 3. A belebele. Mais ni kuranɛ cɛ, ni ne tun bɛ bi fɔ i ɲɛna. N bɛ tile 7 ne kɛ n bɛ ka bi ɲɛfɔ, n tɛ se si ma fiyewu. Bi. Ni ne tun bɛ bi ɲɛfɔ i ɲɛna. Wa a ma ban dɛ. Ayi. Lamɛnbaa o lamɛnbaa aw fɛ yan. Ani yɔrɔ wɛrɛ. K'i mago bɛ bi dɔnni yɛrɛ la. Na n ka so tile 7, i b'a fɔ karamɔgɔ nana bi kalan. N mana foyi kalan bi kɔ. A ba hawa di. Tile 7 i tɛ taa yɔrɔ la dɛ. I bɛ mun ye su ni tile. Ni n'i ye temps sɔrɔ tile 7 n b'a daminɛ, i b'a kɔndɛ. Tile 7 ni n tilala bi kalanni na k'a sɔrɔ c'est à dire bi tɛ ban fiyewu. Tile 7 ka tɛmɛ. Ayi muru. Sangare. Kuranɛ a bɛɛ b'a kɔnɔ. Mais a dɔn man di dɛ. Ayi. Parce que kuranɛ dɔnni tɛ kalan ye. F'i ka Ala de dɔn. Walayi n'i ma Ala dɔn, i tɛ kuranɛ dɔn. A ba hawa di. Kuranɛ ye tiɲɛ ye, mɔgɔ min ye tiɲɛtigi ye, i ka tiɲɛ don. A furakɛ. N'i tɛ tiɲɛtigi ye, a tɛ foyi ɲɛ i ye. Ayi. Kuranɛ aya dɔw bɛ yen. Ee n'i sera olu ma, i bɛ bana de. Allahu akbar. Parce que n'i sera olu ma ka mɔgɔw ye dɔrɔn, i b'a ye an b'an kun fɛ. Mais an k'an jija. A dɔgɔtɔrɔ. Ne nana aw fɛ yan, fɛn 2 don. Ne nali tɛ hɛrɛ ye a ma, nka a bɛna hɛrɛ sɔrɔ a la. A yamaru, a wala wala. Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ale Ala ka polisi n'a ka gendarme n'a ka douanier k'o ye kiraw de ye. Ko kiraw cɛtaba ye dɔnnibaaw de ye. Ni ye gendarme ni douanier ni polisiw ni marifa ye yɔrɔ min na, est ce que kojugu tɛ yen? Kɔrɔ ko fɛnjugu dɔ bɛ yen. A belebele. N'i ye ne selen fɔ yan, kɔrɔ ko kojugu bɛ yan. Sangare. Ala ye n bila ka na, n bɛn'o ɲɛnabɔ de. A belebele. Mais o ɲɛnabɔli senfɛ, kojugu in ye min ye, k'a yira aw ye da tɛmɛ, o de la Ala y'a ka nbaburutigi bila ka na. Sankara. Mais a bɛ hɛrɛ sɔrɔ n'a ye, n'a sɔnna a la, n'a tugura a kɔ. Sare. Ne y'o fɔ maliyɛnw ɲɛna, n ko Ayidara bangena Mali la yan, n ko hɛrɛ tɛ Mali kan koyi. Ayi. O kɔrɔ ko jamana bɛɛ la, farafin jamana bɛɛ, ko Mali ka jugu a bɛɛ ye tiɲɛni na bi. Mali dugu min ka jugu, o de ye tama, i n'a fɔ yan ni Segu mara ye. A kɛra Segu ka ye. A belebele. A ma ban dɛ, quartier min ka jugu Bamakɔ, a taara sigi Bamakɔni. Sangare. Yɔrɔ min ka jugu, Ala bɛ dɔnnibaa kɔnɔ k'a bila yen de. Allahu akbar. Dɔnnibaa ti bila yɔrɔ lafiyalen la. Abada. Tiɲɛtigi kɔni. Ala b'i bila tasuma cɛ la de ko k'a ɲɛnabɔ. A ba hawa. Gese da feere kelen, i bɛ bila yen ko k'a ɲɛnabɔ. Fo an ka gese da kun feere kelen don. An n'a m'a ɲɛnabɔ. Ayi. Ami wajuli 100 de b'a kan fɛ buguda la yan. Wajuli 100. A belebele. Ee wajuli daminɛ don ni wajuli ban don, olu tɛ kelen ye dɛ. Ayi. Wajuli na, n'i ye an balaka ninnu ye bɔgɔ la, ani denmisɛnw ye bɔgɔ la ka taama ka na. Sangare. I bɛ masa sigi a la. Walahi. Wajuli 100. Wajuli 100 kasɛti kelen bɛ yen minnu bolila ɲɔgɔn ka sira fɛ. Ayi. N'i y'ale kasɛti 100 lamɛn, i bɛ dɔnni 10 000 sɔrɔ a si ni si man kan. A belebele. Dɔnni 10 000 a si ni si tɛ kelen ye. Sangare. O kɛra a ka dugukolo kan yan. N y'o kɛ ka dugukolo jansa. A belebele. Dɔ bɔra an fɛ yan nɔ k'a fɔra ko jinɛ kafiriw bɛ sigi yan. Ko n den kɔlɔsi. Ee n ko jinɛ ko ka misɛn anw da la. T'a fɔ jinɛ kafiriw ni n'u bɛ ɲɔgɔn ye ko jinɛ kafiri bɛɛ jahanama den ye, ne ko ten. Sankara. A jinɛ ka misɛn. A ye tɔmɔkɛ yɛrɛ ka bɔ a la sa, foyi de tɛ se aw ka ale la. Ne y'a mɛn dɔrɔn ko n sara dɔrɔn, Ala dɔrɔn de b'a banna. Ala dɔrɔn. A Ami kɛnkɔnɔ tɛ se, dabali tɛ se, mori tɛ se, Foyi de tɛ se, suba tɛ se, jinɛ tɛ se, foyi de tɛ se, wa baga tɛ n na, nasi tɛ mun, foyi de t'a la. Aa yamuru. N'o bɔra o don, ne ye kulo k'a fɛ, n k'a ka yiri dɔ fɔ an ye, n k'an k'an ko. E ko yiri t'anw minɛ bilen. Alahu Ne yɛrɛ akbar. n kɛrɛfɛ dɔ lajɛ, n ko cɛ ma siri bɛ kuma fɔ dɛ. Aa belebele. Ko yiri t'an minɛ bilen. Ne yɛrɛ bɛ yiri ko la ala yɛrɛ la ten. Sangare. Ne yiri yɛrɛ ka yiri to kungo la, fantanya yɛrɛ man ka maa minɛ yɛrɛ. Aa belebele. Yiri bulu, yiri bulu ma k'o to yen, gɛlɛya man k'i minɛ fiyewu. Alahu akbar. Wala wala. Komi anw ka fantanya, n y'a fɔ a ye siɲɛ caman. Naam. Ɲɛnamaya ye sugu jɔ de ye. N'i taara sugu la, kana bɛɛ kɛ teliya la, n'o tɛ i bɛ kɔn segin. Ni tiɲɛ. N'i nana ni feerefɛn ye, n'i y'a bɛɛ sanna sɔgɔmada fɛ, n'i ma segin dɔrɔn, i ka wari bɛ tiɲɛ. Parce que i bɛ fɛn dɔ dun, wari i bɛ wari dɔ dun. Sangare. N'i fana taara sanni na, n'i y'a bɛɛ san sɔgɔmada fɛ, n'i ma segin dɔrɔn, i bɛ fɛn dɔ wula fɛ wɛndɛrɛ la, a da ka nɔgɔ, wari tun t'i kun bilen. Aa belebele. I bɛ fɛnw san dɔɔni dɔɔni, kana pressé. Sangare. Tuma n'o kɛra, i bɛ mɛn sugu kɔnɔ munumunu na. Ɲɛnamaya ye sugu kɔnɔna de ye. Ni tiɲɛ. N'an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan teliya la dɔrɔn, i bɛ taa. La. O kɔni o tɛ wuli dɛ. O tuma an bɛ ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni. Naam. O ye anw da cogoya ye. Sangare. Mɛ aw fɛn o fɛn ye san 40 tɛmɛ. Naam. Maa o maa ye san 40 tɛmɛ. N'i ye fantanya kɛ ka yiri to kungo kɔnɔ, o kɔrɔ ko karamɔgɔ t'i la. Aa belebele. San 40. A furakɛ. Wari kan ka sɔrɔ o la sa. O tuma anw ka gɛlɛya, an b'a ɲɛ dɔn, an b'a ba don dɔn, k'a ba ɛri dɔn. Naam. Mɛ gɛlɛya min y'an minɛ, a kun tɛ foyi ye ko an ka nin cɛ in si dɔn. Est ce que nin bɛ sɔn k'a ka 100 d'an ma? Aa belebele. Nin bɛ ɲɔkɔrɔ kunkurunin di yan. Est ce que an fa nana ma, n bɛ taa an nɔfɛ yan? N'an ko nin k'a to, est ce que e b'a to an fa nana ma? Sangare. Est ce que nin bɛ sɔn k'a ka moto sigi an ma de yan? Ayi. K'o bɛɛ ɲɛɲini, k'o bɛɛ dɔn. San ka taa fɛn sɔrɔ. Aa belebele. Fɛn m'a sɔrɔ, an bɛ bɛɛ dɔn. Allahu akbar. Parce que ni fɛn sɔrɔ la, Naam. jugu t'i la bilen koyi. Waritigi jugu tɛ yen ɲɛ de la dɛ. Ni tiɲɛ. A bɛ dusukun de la, mɛ kɛnɛ kan a tɛ bilen dɛ. Ayi. Bɛɛ bɛ na, aa fɛn kɛ yan, kirikara an bɛ to dun yan. Allahu akbar. An bɛ to dun yan kɛ, mɛ ne tun b'a fɔ n k'i ka fɛn o fɛn dun, e m'o si to. Ayi. Bi i mana k'an bɛ to dun yan, ne kɔni bɛ hakili to n yɛrɛ la. Ni tiɲɛ. Donc fantanya min b'an na, a kun ye k'an kalan. Sangare. Tɛ siran ɲɛ yɛrɛ. Et puis ne ka fantanya ni i ta tɛ kelen ye, parce que i t'i ta ban kuma dɔn. Aa belebele. A ɲɛ ɲini dɛ. Ni tiɲɛ. Sa jaja. A bɛ n'a fɔ kini tobila bɛ kɔfɛ, so kɔfɛ, a bɛ ka kini tobi. Naam. An sigi min, an bɛ ka te min dɔrɔn. E dun hakili tɛ kini ko la, i tɛ kini sɔrɔ cogo dɔn. Ayi. Guwakɛla bɛ kini ma, ne bɔra yen sisan, a mɔna ka ban. Ni tiɲɛ. Ne kun ka premier jour. Sangare. Aa est ce que e tɛ munumunu dɔɔnin k'i bɛ taa ci la ka na? Ni tiɲɛ dɛ. Ɔ o fana ci tɛ baasi ye, parce que e t'a dɔn fɛn min bɛ yan. Aa belebele. Mɛ ni ma dɔn fɛn bɛ yan, ne b'a fɔ ko non, n ko foyi tɛ yen, an ka suru dɔrɔn. A suru ka sɔrɔ ka la sisan. Sangare. Parce que kini bɛna miniti 5, ne yɛrɛ b'o dɔn. Ne jigi ka ɲi. Aa Mɛ belebele. e yɛrɛ ɲɛ tɛ foyi la, kuma e ɲɛ tɛ foyi la, i tɛ se ka sigi ten. Ni F'i ka tiɲɛ. t'i munumunu fa dɔ fɛ, n'i ye tigɛ sɔrɔ fa dɔ fɛ. O tuma ko in bɛ ten. Aa yamuru. An ka to Ala kɔ, Ala bɛ na. Ni Wa tiɲɛ. Ala bɛ n'an dɛmɛ. Allahu akbar. Fugamuso foyi tɛ ne fɛ foli ko aw la. A ye bonya minnu bila ka na, muso dɔw b'an fɛ yan, a dɔw ma nɔgɔ dɛ. Naam. Walayi musow bɛ fuga yan. Minnu nana wari yɛrɛ de di ne ma gundo la. Ko karamɔgɔ nin minɛ i ka dugawu kɛ n cɛ ka muso wɛrɛ sɔrɔ. Allahu akbar. Aa belebele. O muso man diya diɲɛ kɔnɔ dɛ. Ni tiɲɛ dɛ. Nka an bɛ o musow kɔri kasɛti in na yan. N'a dugawu jaabira, a b'a hakili to a wari di na. Ko mana kɛ cogo o cogo. Sangare. A dugawu mana jaabi ni muso nana. Naam. O dini ma kɛ maa si o si ye diɲɛ kɔnɔ. I miiri ko n taara dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ yen dɛ. Ni tiɲɛ dɛ. I ka tɔɔrɔ man ka s'o ma. Yɔrɔ wala wala. Parce que i ka dugawu de don. Ni tiɲɛ. Dɔw nana n'a fɛnw ye, n y'a minɛ, n ko ee est ce que an tɛ nalen to fɔlɔ, n ko n bɛ se ka dun ka dugawu kɛ. Naam. O tila ka na ni filanan ye k'a sɔrɔ fɔlɔ ma dun. Aa belebele. O t'a kɛlen sɛbɛ ye. Ni tiɲɛ. Mɛ foyi tɛ bɛ foli ni dugawu kɔ. Sangare. An k'an jija. Ni yafara bɛɛ ma. Aa belebele. An bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ. Wa k'a fɔ an ɲɛna, n bɛ segin a kan dɛ. Naam. An ka ɲɔgɔn minɛ, an ka yafa ɲɔgɔn ma, an ka hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye. Diinɛ banna ye. Ni tiɲɛ. N'an bɛnna dɔrɔn, an ka ɲinifɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ. Sankare. Ka yafa ɲɔgɔn ma, ka hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye. Wa an kana ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ dɛ. Ayi. Ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ de b'an fɛ yan. N'u ko ko Bakari bɛɛ ta dɔrɔn, n'i tɛ se ka i da de, Naam. i ka sabara sen don. Allahu akbar. Kana kuma mɔgɔ kɔfɛ a kan. Ni tiɲɛ dɛ. Kojugu don. N'o kɛra, Walahi n'an bɛnna ka ɲɔgɔn don ɲɔgɔn danbe la, Ala bɛ hɛrɛ bɛɛ k'an ye. Nin ye tiɲɛ ye. Sanjiko gɛlɛya ninnu si tɛ tiɲɛ ye. A walawala. Ji bɛ Ala bolo, a mago t'a la. A belebele. Voilà. Mais n y'o fɔ a ɲɛna siɲɛ caman, kuranɛ kalan ne tɛ s'a na dɛ. Ayi. Sanji tɛ kuranɛ kɔnɔ. N'o bonya ni hakili ma, kuranɛ jiginna Makan de. Sa tɛna Makan yɛrɛ. Allahu akbar. An b'o kɛ cogo di sisan? Kuranɛ bɛɛ jiginna yen, Makan ni Madinɛ. Samiya ni tilema bɛɛ sa cayalen siɲɛ 3. Est ce que sa bɛ kuranɛ kɔnɔ? Ayi. Ji kun kan ka taa ni Makankaw ye dɛ. Sangare. A tɛ kuranɛ kɔnɔ. Dɔw y'a ɲɛfɔ an ye ko san 9 siɲɛ 1. A tɛ san 9 siɲɛ 1. Alhamdulillah. Sangare. A tɛ yen, sanji tɛ kuranɛ kɔnɔ. Allahu akbar. Sanji bɛ min de? Ni min ko k'a bɛ kuranɛ kɔnɔ, kan'a fɔ ayi, i b'a fɔ cogo di? A b'a kɔnɔ kɛ parce que kuranɛ ko an kana ɲɔgɔn dabali. A belebele. Muso kana dilan tigɛ cɛ la. Sangare. Kana kɛ dangaden ye. Ayi. Ko n'an y'o kɛ, Ala bɛ s'an na. A ba hawa den, an furakɛ. O ye Ala wele ko ye wa? Ayi. N'i ye essence kɛ moto la, moto bɛ wuli. Ani yarabi Ala ka moto wuli, essence dun t'a kɔnɔ, olu kelen. Ayi. Moto sanji t'a kɔnɔ, i bɛ sanji k'a kɔnɔ dɛ. Nin ye tiɲɛ dɛ. O tuma essence, o de y'an ka bɛn n'an ka yafa ɲɔgɔn ma ni ɲɔgɔn dɛmɛ ye. A belebele. Balima cɛ fila. Naam. Aw farala. Ka mɛtiri da dugukolo la k'a tila. Ka tila ka taa ɲɔ bɔ jiginɛ na k'o tila. Naam. Misi bɛ dɔ bolo, misi 7 8 k'a da daba la. Dɔ bɛ yen, misi 1 t'o bolo. Sangare. Dɔnni bɛ ka ntugu bari a yɛrɛ la. Aw n'a ma sigi kuranɛ kɔnɔ k'a bɛ kuranɛ kalan ko sa kan. A belebele. A bɛ na. Ayi. An ka cɛkɔrɔba min yɛrɛ tɛ dongani kɛ bi, o ka dɔgɔ dɛ. A belebele. Dongani. Sangare. Ani dongani kelen tɛ dɛ. A walawala. Wogulɔnin de ka baara ye dongani. Mais dongani, cɛkɔrɔba jɛnɛyakɛla min b'an fɛ yan. Naam. Hakɛ si t'a la. O bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Ala t'o m'o fɛ. Ayi. Ayi, Ala kira ko ten ko lahara don. Naam. Mɔgɔ 3 bɛ jahanama kɔnɔ. Allahu akbar. Ala ti yafa o ma fiyewu. A walawala. Kira yɛrɛ de kana kuma u ka ko la. Mɔgɔ 3. Sangare. A fɔlɔ. Naam. Kiiritigɛla nkalontigɛla. A yamaru. O kuma ka ca dɛ. Nin ye tiɲɛ. An ka bugudatigi ninnu, dugutigi ninnu, alimami ninnu, a tila bɛɛ nkalontigɛla. A belebele. I t'o dɔn dɛ, fo ko ka tɛmɛ ni mɔgɔ dɔ cɛ. Nin ye tiɲɛ. Tiɲɛ tɛ se ka fɔrɔ fiyewu. Ayi. Ɔ ko olu ko lahara don ko Ala yafa deli t'u ni Ala cɛ. A furakɛ. Juge, polisi ɲɛmɔgɔ. Naam. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ɲɛkumu dɔ la n'i ti tiɲɛ fɔ ye k'i bɛ jahanama kɔnɔ. A belebele. Walayi ni ko donna ni kana taa ko ka don ni waritigi cɛ dɛ. Nin ye tiɲɛ dɛ. Kana sɔn o ma fiyewu. Sankara. N'o kɛra dɔrɔn, kuma Ala fɛ, kana kuma mɔgɔ fɛ. Ayi. I ti maa sɔrɔ ɲɛmɔgɔ la min bɛ se k'i defan. Nin ye tiɲɛ dɛ. Waritigi sɔsɔ man di dɛ. Ayi. Mais i bɛ ɲɛsin Ala de ma n'i bɛ fɛ ka kuma Ala fɛ. Ni waritigi sera ɲɔgɔn ma dɔrɔn. A belebele. Taa Ala da kɔngɔ. Min b'i fɛ o fɔ Ala ye. Sankara. N da ma nɔgɔ dɛ. Ayi. Mɔgɔ sabanan. N'o ye mɔgɔ filanan, jamakulu 3 min bɛ yen ni Ala ti yafa o ma, a filanan. Cɛkɔrɔba, musokɔrɔba jɛnɛyakɛla. Allahu akbar. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba jɛnɛyakɛla ko go Ala ye fɛn bɛɛ. Ala t'a fɛ fiyewu fiyewu. Ayi. Parce que denmisɛnnin min bɛ jɛnɛya kɛ, Ala hakili bɛ o denmisɛnnin na ko n'a ye maa ɲuman sɔrɔ, a bɛ se ka tuubi ka segin a kɔ. N bɛ yafa ma. Allahu akbar. Mais nin cɛkɔrɔba in yɛrɛ ti maa sɔrɔ bilen. Parce que a tɛna gɛrɛ maa si la. Ayi. Wa fɛn min yɛrɛ don ni mɔgɔ yɛrɛ ye san 40 tɛmɛ jogo o jogo la, a bɔ man di la dɛ. Nin ye tiɲɛ dɛ. O b'an fɛ yan dɛ. A belebele. I bɛ cɛkɔrɔba dɔw ye tile fɛ f'u bɛ yɛrɛ yɛrɛ. Sangare. Sufɛ a dɔw ka kɛnɛ moto aw juni ye ni kuranɛ cɛ. Sangare. Walimusow nɔfɛ, walimusow nɔfɛ. Naam. Mais a tile fɛ a dɔw fɔtɔ wa f'i bolo bɛ yɛrɛ yɛrɛ ta. Nin ye tiɲɛ dɛ. Ayiwa ko na ba kɔrɔ dɛ. A belebele. Sufɛ n'i y'olu la ba ye kogo la. Belebele. Sangare. A b'o cogo la. Naam. Muso misɛnnin min bɛ jɛnɛya k'an fɛ yan. A ka ca dɛ. Nin ye tiɲɛ dɛ. I yɛrɛ terikɛ den kɛmɛ k'i ka so fa ye tewu. Walahi. Sangare. Fo terikɛ bɛ t'i ɲininka k'i bɛ taa joli la bi yan. Nin ye tiɲɛ. Kɔnɔjɛlenya kosɔn a ko n bɛ taa bi k'i bɛ mɛn yan. Ee ko fo fitiri. Allahu akbar. Dɔ bɛ yen ale sen man ɲi. Naam. A bɛ ŋunuma, a bɛ sin duguma quoi. Ka mɔgɔw to safo la. A dɔgɔtɔrɔ. A taara bi cɛ ka muso kan. Aa belebele an furakɛ. Ni muso bɛnna kan. Ala y'a kɛ cɛ ma safo witiri seli bilen. Naam. O ma fatiya ta ye bilen. Ayi. Fɛn dɔ de sinna k'o tulo kin dɔrɔn o wulila ka na so. Ni tiɲɛ. O ko salamu aleykum donna la. Naam. Muso ko cɛ nana dɛ. K'i t'i yɛrɛ ɲini. Nabara dun ye cɛ ye. Aa belebele an furakɛ. Ale ko sa ko ne ko ne ka n yɛrɛ ɲini sa ne bɛ taa min bilen. Aa yamuru. Muso sinna k'i yɛrɛ kɛ sunɔgɔbaatɔ ye. Naam. Nabara de y'i pan sisan ka i gulo so bili la. Sangare. Ka sen fereke bili yiriw la. Alahu Ka akbar. tɛgɛ bala. Aa a wulila. Sangare. Cɛ fana nana. Naam. O ma don ɲɛgɛn na, o ma taa dumuni kɛ kɛnɛ ma, o ma foyi kɛ. Ayi. K'a bɛna nafila dɔ seli. O nana kibaru fili. Ka suraɲɛw da ka taa. Ɔhɔ. Cɛ gulolen sanfɛ. Sangare. Seli kuntala janyana. Naam. Salamu bilalen. Ko o ye fayida dɔ mɛn yan. Wurudi dɔ. Sangare. O bɛ k'o fana k'o bɛ wurudi fana kɛ. Aa belebele. A ma sɔmi fɛn na dɛ. A ye nin kɛ ten quoi. Wurudi in fana. Naam. A bɛ ka wurudi kɛ tuma min na. Cɛ bɛ k'a lakale ko ale yɛrɛ ka wurudi sera niveau dɔ la. Sangare. Ale miiri jiginna wurudi in na ko kɔri nin na kɛ jinɛ tɔgɔ dɔ ye dɛ. Aa yamuru. A miiri jigin kumaw la dɛ. Naam. Nabara de bolo jana sanfɛ. Sangare. Sangare. Ka n'i bi dugu ma po. Sangare. Ko Ala ko ka na f'i ɲɛna o. K'a bi ka nɛnini kɛ ko k'a bi. Sangare. O k'a la. Bon kɔlɔsitigi. Naam. Ale ye kɔlɔsi fili ka foro fara pewu ka boli ka bɔ kɛnɛma ko jinɛ don. Aa belebele. A sɔrɔ tuma min na ale miiri bɛ jinɛ ko la dɛ. O bɛɛ n'o ye cɛ jigin kuma yɛrɛ. Awɔ jinɛ jigilen o. A fana tun kumana cogo min na kuma kɛra fɔ fila fila a tulo kɔrɔ. Naam. Ɔ cɛ bɔlen muso fana y'i yɛrɛ kalabanjɛ sisan ka bɔ. Jɛra ka jinɛ ɲini sisan. Sangare. Bon nabara satɔ de ye nin bɛɛ fɔ. Alahu akibaru. K'ale tun bɛ cɛ sanfɛ de. Nabara in min a bɛ lanba. Naam. Komi a mɛnna quoi a bɛ lanba de don a da kɔnɔ. Ka sin ka taa. O y'a sɔrɔ tɔrɔsiko tɛ tan. Ayi. Lanba de bɛ kɛ lanba bilenmanin ninnu. A b'o don a da rɔ ka sin ta. Aa belebele. Bɔgɔ la samiyɛ fɛ. Sangare. Ka taa don mɔgɔ muso kan. An furakɛ. Ani muso fana bɛɛ n'o de kan. Bon musow kɛn bɛ k'an janfa o. Nin ye tiɲɛ. Ne tɛ ka kuma fɔlɔ mais an bɛna taa dɔɔni dɔɔni. Aa belebele. An furakɛ. Yɔrɔ siw ma denw. Ayi. E t'o ɲɛdɔn. Sangare. Nin ye Ne tɛ ka tiɲɛ. kuma fɔlɔ. An furakɛ. An ka taa fɛ. Aa dɔgɔtɔrɔ. Siw ma den. Nin ye tiɲɛ. Siw tɛ den dɛ. Ayi. Ɲinan. Si tulu tɛ sɔrɔ. Parce que min kɛra o b'a dɔn. Allahu akbar. Siw ma den. Sangare. Wa siw tɛ den dɛ. Ni min bɛ kɛ o bɛ kɛ de n'a bɛ min kɛ a b'o kɛ. N tɛ o man ɲi. Aa belebele. Cɛw n'an sigilen an ka du fan bɛɛ denmisɛnninw na walayi bilayi i ka den ma la a cayalen saba ye. Nin ye tiɲɛ dɛ. A tila bɛɛ ye ninnu ye. Ka cɛ janfa ka waliden don i ka du kɔnɔ. Sangare. I sigiɲɔgɔn denw. Aa I belebele. teri denw. I jugu denw. Nin ye tiɲɛ dɛ. Nin kabako ye dɛ. O den ninnu n'i ko sisan ko an ka yan kɛ kɔɔri ye. O b'a fɔ ko ba k'an ka kɛ tiga ye. N'i ko ayi ko a ye kɔɔri ye a b'a fɔ ko k'a tɛ k'i ta ye ba. A tɛ k'a ye. Aa yamuru. Se ka ɲɔgɔn ye. E den tɛ o. Nin ye tiɲɛ dɛ. Walahi e den tɛ. Den yɛrɛ fa tɛ se n yɛrɛ fo. Ayi. Aa n denkɛ an tɛ nin kɛ kɔɔri ye. E ba ayisa an t'a kɛ kaba ye o bɛ ɲɛ. Mais an tɛ kɛ tiga ye. Aa belebele. Tiga bɛ kɛ to ya. Sangare. A bɛ kɛ na la mais a tɛ kɛ to ye dɛ. Nin ye tiɲɛ. Ɔ o tuma an ka du ɲaaminen don den ninnu na. Sangare. A ba hawa den. Ala ka nin. Anw fɛ Banikɔ yan amin. Muso min y'i sera ka cɛ ka muso filanan furuko faamu. Naam. Anw fɛ yan. O ka dɔgɔ dɛ. Nin ye tiɲɛ. Walayi ɲɛ bɛ disa la caman kun la ni cɛ ye filanan ta a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ fɔlɔ bɛ su yɔrɔ. Aa belebele. Juguya Nin ye tiɲɛ. juguya de bɛ fɛ hasidiya de ŋɛnɛ juguya ni dusukun bɛ tiɲɛ. Aa dɔgɔtɔrɔ. Walayi bilayi a bɛ don su yɔrɔ. An furakɛ. Walima a bɛ gogoro ɲini cɛ kama. E ma n'i taara muso fila i bolo i taara yen fɛ yen kɛnɛ ka ɲi. Yen fɛla la i tɛ mɔgɔya la. O ala nɔ yan. Ayi. Ko musow nɔ ye. A belebele. Ko kalani. Sankara. Aw bɛ se k'a to cɛ jaba la sa ka na. Aw bɛ se k'a to kalani bilali la cɛw la ko si ka den. Sankara. Den kɛ bɛ ka n ka so fa a bɛɛ tɛ ne ta ye ne bolo ne den y'a bɛɛ ye. A belebele. Est ce que si bɛ se ka den nin kan? Ayi. O la n y'a fɔ n ko karamɔgɔ ale nani hɛrɛ b'a la. Ne tɔɔrɔ b'a kɔnɔ. A dɔgɔtɔrɔ. Ne kumanen kɔfɛ n'a filila ala ka ɲagata de bɛ na. Nin ye tiɲɛ dɛ. Ala ko tamaro minɛ. N'i ko t'o fɛ a bɛ takuma de da i kɔ. A ba hawa di. An bɛna ye walahi banikɔkaw n'an ma ɲɔgɔn minɛ an b'a ye. Sankara. Wa n'an m'an jogo ɲɛ an b'a ye. Naam. Wa ni musow ma cɛw bonya ka cɛw barika ɲini an b'a ye. A belebele. An b'a ye dɛ. Den ninnu tɛ se ka foyi dilan o dama tɛ dɛ. Aw yɛrɛ n'an fali tɔɔrɔ la yan. Nin ye tiɲɛ. Jamakulu saba min tɛ kisi lahara. A laban de ye fantan kunnɛgɛba. A yamaru. Fantan hasidi bɛ jahanama kɔnɔ. Sankara. Ala tɛ yafa a ma. Ayi. Fantan hasidi. A ka bato fan si man ɲi. Wa lahara don ko surunali tɛ yen. Sankara. An kana kɛ hasidi ye dɛ. Ayi. A b'a janto a dusukun na. Mɔgɔ ye yan de ye i dusukun. Nin ye tiɲɛ. Aw ka ŋaniya ɲumanya kama. Sankara. Ala ye ne korondo ka ne d'a ma. A belebele. Ko n kana tɔ réglé. Nin ye tiɲɛ dɛ. Kana to yan ka tiɲɛ. Allahu akbar. Dusukun ɲa. Nin ye tiɲɛ. Walayi dusukun de man ɲi an ka musow dusukun de man ɲi o gɛlɛya de b'an kan. Nin ye tiɲɛ dɛ. Sankara an furakɛ. Muso o muso n'a cɛ fɔlen don ɲɔgɔn kɔ. Naam. I ka seli ti minɛ. A ye kitabu bɛɛ lajɛ. A wala wala. Seli minɛni sariti la. Ko muso min jɛ diminen don a kɔrɔ a ka seli man ɲi hali i ka seli dabila. Sankara. Mɛ anw ka musow b'u da ka sunɔgɔ k'a sɔrɔ a bɛ kɛlɛ la. Nin ye tiɲɛ dɛ. O bɛna sigi kun ko kɔnɔ b'ale la. A fɔ dɔrɔn kungo b'i la dɔrɔn. Den bɛna wolo dɔrɔn kungo de don bandi rebelle. A tɛna ɲuman kɛ o. Nin ye tiɲɛ. Gɛlɛya b'an kan dɛ. Sankara. Yɔrɔ npogotiginin furubali ka ca. N'an ko an k'a ta hali n'an ye wɔɔrɔ wɔɔrɔ wolonwula wolonwula ta muso tɛ ban. Mɛ fila yɛrɛ tali baara b'o la an fɛ yan. A belebele. N'i ye fila ta n'i bɛ kɔlɔsi pilimugu bɛ baara kɛ dɛ. Nin ye tiɲɛ dɛ. Walima pɔsɔni bɛ baara kɛ. Sankara. An terikɛ dɔ bɛ yen. Naam. Ɔ o terikɛ dɔ taara muso filanan fo. Muso fɔlɔ ko karisa ko ne kun t'an la mɛ ko n tigɛr'i la pɔrɔki. A belebele. Ko ne tun t'a dɔn k'e bɛ sanuma fiyɛ. Sankara. N y'i sara kɛ ala ni kira. Allahu akbar. Hali dumuni min kan ka di dumuni ma di koyi. Ayi. Ee dumuni ti d'i ma o. Ŋaniya de man ɲi. Nin ye tiɲɛ dɛ. An ka ŋaniya ɲa. Muso fila bɛ cɛ kelen kun n'an ma hɛrɛ kanu ni ɲɔgɔn ye. A kɔlɔsi dɛ. I bɛ ka min kanu ni i balimamuso ye furu la. A belebele. E bɛna o bɛɛ den de kɛ o denja ninnu bɛɛ kɛ. Nin ye tiɲɛ dɛ. N'i y'a kanu a ta ka tiɲɛ i bɛna den ta tiɲɛni dɔ wolo. N'i y'a kanu a ka bana i bɛna den banatɔ wolo i bɛ si kɛ i bɛ fura k'o la a tɛ kɛnɛya. A belebele. Non mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye. Nin ye tiɲɛ. Ŋaniya ninnu. Sankara. A kana to ka ci. Ayi. Mɛ ni muso ninnu ma ɲɛ. Ne bɛ kangari da aw ye. Ala ye den dɔw bonya ko kɛnɛ abuhuma sɔli ani k'u faw ye maa ɲuman ye. An yɛrɛ ka kɛ maa ɲuman ye walayi den bɛɛ tɛ kɛ ninnu ye. Nin ye tiɲɛ dɛ. Wa cɛ n'i yɛrɛ y'a dɔn k'i ka ɲi. To ka ala wele k'a ɲini ala fɛ ala ne denw ka n yɛrɛ ye. A belebele. N tɛ ninnu kɔni ɲɛ ti dɔn dɛ. Nin ye tiɲɛ. Muso jugu de b'an bolo o de y'an ka gɛlɛya juguyala ye tan. Sankara an furakɛ. N'i ye kunkolo filɛ ka taa san 30 si jɛmani b'a bɛɛ kunkolo la. Nin ye tiɲɛ dɛ. A ba hawa den. A bɛɛ ye tɔɔrɔ ye. Ala k'an dɛmɛ. Amin. Min ta ye nasi ni parfum o ka dɔgɔ dɛ. Nin ye tiɲɛ dɛ. Tila bɛɛ ye tɔɔrɔ ye. N tɛ mɔgɔ kan ka san 40 ɲuman tɛmɛ ko ɲuman hali jɛman kelen man ka y'i la. Ayi. 47 yɛrɛ ɲuman. Nin ye tiɲɛ. Mɛ ni muso y'i tɔɔrɔ k'i si ni hami o bɛ mɔgɔ si jɛ. A belebele. Bɔn n'i dun ma se muso la dɔrɔn i tɛ se den la bilen. Ayi. Parce que muso b'i janfa ka fara denw kan ka denw kumaniya i ma. Nin ye tiɲɛ. Ka don i ni denw cɛ. Muso ninnu tɛ se k'an valeur dɔn fo don fila. A belebele. A wala wala. N'a kɔnɔ wora n'a tilala den wolo la. Naam. A bɛna wajuli lamɛn, a k'an kun da kalama, an kun t'a ɲɛ dɔn. Sangare. Dɔ taara ne fɛ yen Bamakɔ o don, a taara ne muso dɔw sigi yen ko ale ma se k'olu cogo bi, k'ale bɛ min k'a cɛ ɲɛ fɛ yen. Aa belebele. Jalima den tɛ kɛ ten. K'ale ye tɔɔrɔ minɛ cɛ in kan ko dɔɔnin tɛ, ko ne ka wajuli mɛn ne kɔfɛ, e ka ye nimisa sa, ko e ma se ka ne muso nin jɔyɔrɔ denmisɛn yɔrɔ sa. Aa E belebele. Ala. Ne ye muso wele, n ka kulo ye musokɔrɔba ka kuma yɔrɔ la. N ko o kɔrɔ b'a jira ko a ka dɔ fara jiya kan. Nin ye tiɲɛ ye. An furakɛ. Ni muso kɔnɔ wora dɛ, Naam. a bɛ nimisa walejugu bɛɛ kɛlen la. Nin ye tiɲɛ dɛrɛ. O si tɛ o, ni muso cɛ sara, Naam. janimɛ den bɛ sɔrɔ k'i jɔ ko dagabana taara da. Allah. Aa nin ye tiɲɛ ye. Ni muso cɛ sara, i ye tɔɔrɔ o tɔɔrɔ kɛ cɛ la, cɛ salen kɔfɛ, n'i sigira kuru kan, Sangare. i sigira sɛji kɔnɔ, i sigira jɔ kɔnɔ, i sigira du kɔnɔ yen, don o don i miiri bɛ jigin ka taa kelen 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 kelen. Allahu. Image bɛ segin, e ye dilan tigɛli min kɛ, i y'i da k'i kɔ don, i y'i ba ka ji bɔ ka d'a ma, i y'i ba ka tobili kɛ, i y'i bolo don i kɔnɔ don dɔ, Sangare. i denw mɔgɔ don dɔ, ka denw nɛni nɛni jugu la, ka pour que ka se ka cɛ tɔɔrɔ. E miiri bɛ jigin a la, kasɛti bɛ jouer de fo ka t'i sa. O de la ni cɛ cɛkɔrɔba sara, Naam. musokɔrɔba caman de bɛ nagasi nagasi ka taa. Nin ye tiɲɛ ye. U bɛ nagasi ka taa, k'u nagasi ka taa. Aa belebele. Dɔwɛrɛ tɛ dɛ, a bɛ tile kɛ ka hami a ye min kɛ cɛ la. Sangare. O tuma n dɔgɔmuso, yanni i ta ka tiɲɛ ka taa s'o ma, i t'i yɛlɛma i ka ɲuman kɛ cɛ la. Nin ye tiɲɛ ye. Mɛ anw ka musow, a bɛ n'a fɔ o dabalilen don. Nin ye tiɲɛ dɛ. Wa a dɔw dabalilen don fana dɛ. Sangare. Parce que muso si t'an bolo min tɛ concurrence muso ye. Muso ko gɛlɛya kama kɔni. Aa Yamuru. Concurrence muso, komi cɛ 12 bɛ muso nɔfɛ. E t'a dɔn ta sunɔgɔ b'o la bilen. Ayi. Bon, fɔɲɔgɔnkɔ bɛ na. Nin ye tiɲɛ I bɛ ko bɛɛ kɛ i t'a ɲɛ dɔn, a ɲɛw man caman gengelen don dɛ. Aa belebele. An taara bɔ papiye dɔw kan o don an kalankɛla. Naam. Ne k'o ma o don ko n'i ye muso baara dɔw ye yan. N k'a ma nɔgɔn dɛ. Allahu akbar. Sabali ka ɲi koyi. Aa belebele. Ala yɛrɛ ka ɲi. An furakɛ. O de la. Naam. A bɛ dalilu bɛɛ kuma b'a bila ka na. O bɛna dalilu bɛɛ kuma n dɛ. Dalilu dɔw bɛ yan a ma ɲi dɛ. Komi an ka mori kafiri minnu b'an fɛ yan. Naam. O barika banna, o tɛ se ka fɛn ɲɛnabɔ bilen. Ne yɛrɛ taara bɔ isimu dɔw kan o don. Sangare. O bɛ komini 9 de daji tile 9. Allahu akbar. Komini 9 ni jɔr'o kan, u b'a bɛɛ fa tile 9. Aa dɔgɔtɔrɔ. Ne ko n'an ka mori y'o nin sɔrɔ, an bɛ si. An furakɛ. An tɛ si. Tiɲɛ. Wa maa kelen ni faga maa kelen fa a la. O ye miniti de ye, miniti 9 9. Allahu akbar. Adamaden kelen faali ko miniti 9. Sangare. O bɛ moriw bolo yen. Dalilu ninnu. Nin ye tiɲɛ. Ka cɛ bila règle la laada la kalo labɔ la fo ka t'i ni tigɛ. Aa belebele. A wala wala. O bɛ mori kafiri dɔw bolo yan. Sangare. Mɛ a ka nɔgɔn. Ala ye min kɛ Musa ni Balagamu na, o kelen don. Balagamu ye dɔnnibaaba ye, diɲɛ dɔnni bɛɛ b'a la. Aa Yamaru. A ye mɔgɔ o mɔgɔ danga, a y'i ta tiɲɛ yɔrɔnin kelen. Sangare. A ye dugu ni Balagamu jɔra dugu ta tiɲɛni kan, miniti 5 don. Sangare. A wulila nabila Musa nɔfɛ. Aa belebele. Ko f'a ka Musa ta tiɲɛ. A wala wala. A nana jɔ kungo kɔnɔ k'a tɛgɛ ja, a bɛna Musa dafi. Naam. Jibirila bolila ka kuma Ala fɛ ko Ala ka cɛ filɛ nin ye dɛ. Ala ko Jibirila ma ko n'i jɔ n'a ye danga kɛ, n bɛ Musa ta tiɲɛ dɛ. Allahu akbar. N'i bɛ min kɛ i t'o kɛ. Aa Yamaru. N ko Jibirila nana sɔrɔ cɛ tɛgɛ jalen don, sanga ta ka dugu daminɛ. Naam. Ka cɛ bugɔ a kunkolo la k'a ka dɔnni bɛɛ sama ka bɔ a la k'a bila a ja la. I n'a fɔ carte mémoire facile. Aa Yamaru. Bon, ne de nana Baninko yan, Baninko dama tɛ dɛ. Mais n bɛna daminɛ o de la fɔlɔ quoi. Baninko mori jugu bɛɛ k'a bɛɛ ka carte mémoire jɔsi. Aa belebele. Pour que mɔgɔw ka se balo hɛrɛ la. Nin ye tiɲɛ. An bɔra Bɛlɛdugu o don, min kɛra o la ye. Aa Yamaru. Ne ko ma n ko Bɛlɛdugu, n'i tɛ se ka n fa, n'i ka boli tɛ se ka n fa fiyewu. Sangare. Kan'i jigi tigɛ dɛ, t'i karamɔgɔ nɔfɛ. Buguridala min n'i tɛ se ka n fa, i jigi kana tigɛ, t'i karamɔgɔ wele. Aa Yamaru. Mori min n'i tɛ se, i karamɔgɔ wele. Suba min n'i tɛ se, a y'a ka directeur wele. Nin ye tiɲɛ. O ka directeur bɛ ne dɔn. Sangare. Ni suba kɔni ni dɔnnibaa don, a kan ka ne dɔn. Aa belebele, nin ye tiɲɛ dɛ. Ɔ mais N y'a f'u ye n ko wajuli bannen filɛ nin ye, an kan ka sira ɲini, an bɛ su kelen si pour que ni fali min bɛ k'o kɔnɔ, a ka se ka komi ni mɔgɔ 13 don, n'aw ma se ka n fa, a ka dɔ fa ka b'o la. Belebele. N'o banna, an bɛ sira ɲini. Nin ye tiɲɛ. Maa kunkolo y'i dimi de ye. Ayi. An ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ, fɛn t'an na. Tiɲɛ, Sangare. Mais kabako ye min ye, a bɛ kɛ mɔgɔ dɔw ɲɛna fo dɔw b'a fɔ k'aw ye mɔgɔ k'aw karantɔw. Belebele. Ko karantɔ sibandɔw b'a Nin nɔfɛ. ye tiɲɛ dɛ. A bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko n'i nana ko ne bɛ nasi dɔ de d'i ma fɔlɔ pour que n ka se ka baara in kɛ quoi. Ayi, tugu n kɔ dɔrɔn, yan kana sira bila dɛ. Sangare. Ni kuranɛ cɛ, suba tɛ se hali den la. Yamuru. Yan kana sira bila dɔrɔn. Sangare. Yan dɔrɔn. A minɛ parce que ne bɛ Ala fɛ, Ala b'o dɔn quoi. Ala ko n k'a dabila, n y'a dabila, a b'o dɔn. Bon, ni n kumana a bɛ sɔn. Wa mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nɔfɛ, a b'o bɛɛ lakana, n yɛrɛ b'o dɔn. Mais ni yan kɔni ye sira bila, aa, ni ma nasi kɔni mun, o b'i dun dɛ. Nin ye tiɲɛ dɛ. Ba hawa den. Ala kana n taw kɛ sa. Ami, Ala kana n kɛ sira bila. Amin. Baara in ma nɔgɔ dɛ. Nin ye tiɲɛ. Vraiment, an k'an jija ni se yɛrɛ b'an ye. Ni se bɛ ne ye, ne bɛ nin kɛ n sigi, ne bɛ nin kɛ fugan buguda du bɛɛ kɔnɔ. Allahu akbar. Mais komi wajuli yɛrɛ de kɛli a micro da, an bɛ sɛgɛn kojugu. Nin ye tiɲɛ dɛ. Mais komi an ma an denw ka so, o tuma an bɛ jɛn ni fɛn dɔ ye. Belebele. Ani an bɛnna dɔ fana. Sangare. O giribuw ka ca, bɛnna ka muso ko o fana bɛ se k'a jateminɛ. Naam. Sangare. I tulo tɛ o mankan la. Nin ye tiɲɛ. O kɔrɔ ko o fɛrɛlen bɛ yen dɛ. Yamuru. Bɛnna ka muso ko a kan ka ɲɛɲini. Nin ye tiɲɛ. O fɔlen, o kulokan cayara. Belebele. N'u kɔni ye bɛnna ka muso di, n b'a di giribu dɔ ma. Naam. Hali n'a kɛra gileki couleur jumɛn ye. Sangare. Ko jɛmanw bɛ yen. Nin ye tiɲɛ. A ma nɔgɔn dɛ. A bɛɛ la jama. A bɛ jamaya, aa, ayiwa, baasi tɛ. Sangare. Ayiwa, donc o tuma vraiment an nana an ɲɛ da an badenw kan. Nin ye tiɲɛ. Ka na foli k'u la. Belebele. Yan'an ka dugawu kɛ, mɔgɔw bolokolo kana jan, an bɛ daɲɛkuru kelen bila dugawu ɲɛfɛ. Dugawu ninnu kɛlen ŋaniyaw la kaban, an nana an yɛrɛ ka wajuli de la. Kosɛbɛ. Ale ka wajuli ye an ka wajuli ye. Nin ye tiɲɛ. N'an y'a fɔ o fɔ, a sɔrɔ mɔgɔw degun. N'o tɛ, n ko Ale ye fugaka de ye. Siga t'a la. A bɔra Sirakɔrɔ jɛda la, nka Ala y'anw gɛrɛsɛgɛ don a la. Kosɛbɛ. N'i taara ɲini Sirakɔrɔ jɛda, n'i ma na fugaya, i t'a ye. O tiɲɛ. Nin ye tiɲɛ. O de kama n ko ale ye fugaka ye. Siga t'a la. Dunuya. Ala ye an gɛrɛsɛgɛ ɲa dɛ. Kosɛbɛ. Ne delila k'a fɔ a ɲɛna kabi kuma dɔ la. Aliyu Sogo, n ko mɔgɔw t'u dɔn. Kosɛbɛ. Mais ni Ala y'u dɔnni yira mɔgɔ minnu na, aw de bɛ lafiya. Nin ye tiɲɛ. Ala y'a yira ne la dɛ. Dunuya. Ala fana ye ne lafiya dɔ kɛ ne ye. O tɛ wariko ye dɛ. A ɲɛfɔ. Ala y'o kɛ ne ye kabi Ala ka ne da. Hadamaden juguya ma deli si ne kɔnɔ. Allahu akbar. Dunuya. N'i ye hɛrɛ la, ni yɔrɔ min kɛra k'a jɛ, n b'o f'i ɲɛna, ɲɛ ne ka bila y'a dafa. Nin ye tiɲɛ. Ɔ, Ali ka ko la, a dafalen se an mɔ yan. Nka an fana bɛ an seko kɛ n'an ŋaniya ye. Siga t'a la. Nin ye tiɲɛ. Ka da mun kan, magoɲafɛnw de don. Dunuya. Mais mɔgɔw fana t'u fɛ, nka an b'a fɛ k'an mago ɲɛ u la. Kosɛbɛ. Nin ye tiɲɛ. Bon, o de gɛlɛya b'u kan, hali fɔ yɔrɔ t'a la. Allahu akbar. An kɔni s'an da f'u ɲɛna, mais mɔgɔ t'u bolo u bɛ se k'u ta fɔ mɔgɔ min ɲɛna. Bon, o de ka jugu kojugu. Walahi. O gɛlɛya ka jugu dɛ. O tuma na wajuli sigira an fɛ yan, o ye an yɛrɛ ta ye. Nin ye tiɲɛ. Dunuya. An bɛ dugawu kɛ wajuli in, Ala k'a siɲɛ caya. Ami, ami. A kɛba, Ala k'a kɛnɛya. Amin. An yɛrɛ minnu b'a lamɛn, Ala k'a k'an ye limaniya ni wasa ye. Amin. Ani kunkɔrɔta. Amin. Ne delila k'a fɔ a ɲɛna, Ali ka ko mɔgɔ jugu ta faamu. Sisan ni su sara dugu kɔnɔ, a bɛ wajibi dugu mɔgɔ bɛɛ k'a kana dingɛ senni ka mɔgɔ ye sutarali kɛ. Kosɛbɛ. A bɛ fɔ o ma ko farida, ko o ye farida kifaya ye. Ɔ, mais ni cɛ saba, cɛ naani, n'aw de sera ka su don k'a sɔrɔ mɔgɔ tɔw ma na, Naam. a jurumu bi ye bɔ dugu kan. Allahu akbar. Dunuya. I y'o faamu? N faamuna. O tuma na karamɔgɔw ka kan ka jɔ yɔrɔ min na, kabila kɔnɔ, komini kɔnɔ, jamana kɔnɔ, Kosɛbɛ. ni mɔgɔ kelen sera k'o ta, A de b'a aw ka aw kuru ka jurumu a b'o de bin. Allahu akbar. Bon, ni mɔgɔ min y'i ka doni ta, a tigi ka kɛ ko diya i ye o. Nin ye tiɲɛ. Bon, ni mɔgɔw m'o faamu ko fɔ i yɛrɛ, ou bien a kana fɔ yan. Ne ma fɔ yan, e ma fɔ, ne ma fɔ, mɔgɔ ma n'a fɔ, jɔnni b'a fɔ? Aa Dunbiya. Fɔba tɛ yen. Bon, o ye Ale ka pɔɲɛ dɔ ye o. O ye belebeleba ye. Kosɛbɛ. Ɔ, o la, n'o Ala nana n'o y'i ka dugu la. Naamu. Foyi t'i bolo jama. Walahi. Ne b'o fɔ waati bɛɛ, mais an m'an hakili to a la. Mais fɛn t'an bolo ka d'a ma. Ayi. Nka a k'a dɔn k'an hakili b'a la. Kosɛbɛ. Don dɔ la, Ala y'o kuma sɛmɛntiya ne yɛrɛ ye. Aa Dunbiya. Ne ye n ka wurudiw kɛ ka n da. Cɛ kelen nana ka bɔ ne ni tilebiya fan fɛ a don. A kɛra komi sunɔgɔ sɛbɛ yɛrɛ tɛ. Allahu akbar. A ko Buramaja, ko cɛ min b'a ka dugu la ko Ali, k'i b'a dɔn a ka bɔ Sirakɔrɔ. Ɔhɔn, ko ne b'a dɔn. Aa Dunbiya. N ko ne muso fa ka dunan don. Kosɛbɛ. Wa an yɛrɛ ka dunan de y'a ye sa. Nin ye tiɲɛ. A kɔni ye yan, an hakili b'a rɔ. Allahu akbar. A ko ko bɔn, ni ɲumankɛla ye ɲuman kɛ, i ye misiw di Ala kama, i ye sunkalo sun Ala kama, Tiɲɛ. i ye sarakatiw bɔ Ala kama, sarakati min bɛ minɛlen kɔ, i b'i jigi da baraji min kan k'i bɛ taa don n'o alijinɛ kɔnɔ. Naamu. A ko min ye Ali bolo k'a ka bon n'o ye, k'a n'o tɛ si kelen ye. Sangare. Aa Dunbiya. N'i y'a fɔ ka tɔgɔ ɲini n'a ye, n bɛ taa segin a kuma ka lahara an ɲɛna. Allahu akbar. Ale sigilen bɛ yan ko n bɛ ka tɔgɔ dɔ ɲini a fɛ, n'o tɛ dɛ. Nin bɛ fɔ don min a kun de ye. Aa morikɛ. Ne ko Alahu akbar. A n k'o ka kan ka kɛ. Mun na? Ni mɔgɔ min n'i ye Ale y'i ka dugu rɔ siɲɛ 2. Naamu. Walima 3. I b'a sɔrɔ 2 a ko ka nakun ye Ala ko ye. Nin ye tiɲɛ. O tɛ Ala mɔgɔ ye wa? Nin ye tiɲɛ. N'o tɛ anw bɛ t'i ka dugu rɔ siɲɛ 10. I ko na an nana ciw de la, an n'an ka musokow n'an ka affaires, n'o tɛ an n'an tɛ Ala ko la. Aa Dunbiya. Ɔ mais mɔgɔ na o na, k'e na Ala ko la. E bɛ Ala mɔgɔ ɲini yɔrɔ jumɛn ka tɛmɛ o tigi kan? O la, sigi diyara an ye. Aa Dunbiya. A ye du min kɔnɔ yan. Kosɛbɛ. Nin y'an yɛrɛ ka du ye. Aa nin ye tiɲɛ. An yɛrɛ ka du don, an sigiɲɔgɔnw don, an dugu kelenmɔgɔw don, an furuɲɔgɔnw don. O tuma baro diya an ye kojugu. N'Ala sɔnna. Ala ka jama na hɛrɛ la. Amin. Ala ka bɛɛ segin hɛrɛ la. Amin. Kungo b'an ni mɔgɔ o mɔgɔ kan, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an bɛɛ kungo nɔgɔya. Amin. Tɔɔrɔ b'an ni mɔgɔ o mɔgɔ kan, Ala ka tɔɔrɔw nɔgɔya. Amin. Ɲinan san gɛlɛya sugu ka ca, Ala k'a bɛɛ nɔgɔya. Amin. Ala k'an jigi tugu. Amin. Ala k'an bɛɛ wasa. Amin. Ala kira bonya kama. Amin. Sallallahu Muhammad. Salim. Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على نور كلمتك وسر أسرارك. آمين. صلاة ترشق بها قدمي في الكرامة. آمين. وترفع بعالمي بين سداتي وعلى آله وصحبه آمين. وسلم تسليما. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. آمين. وفي الآخرة حسنة. آمين. وقنا عذاب النار. آمين. إنك أنت الوهاب. آمين. سبحان ربك رب العزة آمين. عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين. آمين. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. Se a yɛrɛ se yan, an ye foli kɛ bɛɛ lajɛlen la. Kɔrɔkɛ yɛrɛ n'o ye Ibrahimu ye, a ye kuma fɔ k'a ban pewu. Ɔ an ka fulakɛ yɛrɛ fana ye kuma fɔ k'a ban pewu. Donc an bɛ dugawu de kɛ ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen la. Ala ka hɛrɛ k'an ni bɛɛ ɲɛ. Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ala ka sɔmiyaw diya. Ala k'an n'an ka denbayaw bɛɛ. Ala k'an n'an musow bɛɛ. Ala ka sigiɲɔgɔn, Ala k'an n'u bɛɛ. Ala kira kanu kosɔn. Sala salim. Bon, ni Ala yɛrɛ tɛ hami min nana sisan, mori si tɛ ten kɔrɔ. Nka an bɛna da kɔngɔ sisan, a bɛ sɔn fana. N'i bɔra yan dɔrɔn, e ka waati lajɛ dɔrɔn, k'u bɛna kɛ cogo min na, aw lajɛ. K'u bɛna kɛ cogo min na, aw lajɛ. Ala ka kow ɲɛ an bolo. Sirri Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والقاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين Allah k'a bɛɛ minɛ. Amin. Bonya kama. Salli ala rasul. Siribe.